DMS-TV filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ wa ni wagati in na aw minnu sigilen bɛ a ka jabaraninw lajɛ an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka yira la k'a fɔ ko aw b'a ka débat politique kɛnɛ kan an bɛ wele bila mɔgɔ minnu bɛ na an bɛ se ka question minnu poser u kunna olu bɛ se ka walawalali k'o la cogoya min na bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali sɔrɔ o la k'i to i sigi da la ka yira la k'a fɔ ko an bɛ sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraw fana sanfɛ i n'a fɔ Facebook DMS-TV Facebook DMS-TV YouTube DMS-TV ani an ka site web fana bɛ yen n'aw mago bɛ information fɛn o fɛn na a b'olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ sanfɛ ou bien a bɛ taa YouTube sanfɛ n'a y'a sɛbɛn DMS-TV a bɛ kunnafoni bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o sanfɛ ne tɔgɔ Abubakar Sidiki Jara donc bi wulada in na an y'a fɔ cogoya min na an ye wele bila mɔgɔ fila ma olu bɛ na baroda dɔ b'an bolo an bɛ jɛ an bɛ kuma kan pour que aw fana bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la o cogoya min na o baroda in ye jumɛn ye i n'a fɔ kan caman min an ka jamana in kɔnɔ yan mais n'i y'a jateminɛ an bɛɛ lajɛlen n'an m'an yɛrɛ sɔrɔ kan min na o ye bamanankan de ye bamanankan an bɛ se ka ta bala cogoya min na ka se ka baara kɛ n'a ye cogoya min na pour que jamana kɔnɔdenw fana bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la o t'a yira k'a fɔ ko kan wɛrɛ tɛ yen mais n'i y'a jateminɛ bamanankan de talen don o bɛ fɔ an ka jamana fan caman na i n'a fɔ an ka faaba yɛrɛ kɔnɔ n'o ye Bamako ye an bɛ se k'a fɔ o de lamɛnlen don ko caman na donc an ye wele bila u ma o ɲuman sera studio kɔnɔ an bɛna f'u ɲɛna fɛn min b'u fɛ u k'o fɔ an bɛ se ka lawale jumɛn kɛ n'a ye i n'a fɔ furancɛ fanga m'an kunna sisan n'o ye transition mɔgɔ ye olu fana bɛ se ka don ba la cogoya min na an ka se ka baara kɛ n'a ye ka yira la fana k'a fɔ ko minnu b'a fɛ i n'a fɔ butigi bɛ minnu bolo ou bien entreprise don ou bien commerçant ou bien fɛn de b'a bolo n'a b'a fɛ jamana kɔnɔdenw ka se k'a ladɔn a kana ɲina numéro minnu bɛ ka passer dugumana la a b'o numéro wele ani ɲɛmaayaso bɛna jɛ ka min fɔ ɲɔgɔn na alhamdulillah an bɛ baara ɲuman fana kɛ ka di aw ma n y'a fɔ a ɲɛna cogoya min na ko mɔgɔ fila b'an bolo mɔgɔ fɔlɔ kini fɛ ale tɔgɔ Aziz Tarawele bɛɛ b'a dɔn kuma caman a yɛrɛ ka baabu bɛ boli don ka i n'a fɔ an yɛrɛ ka kan olu bɛ se ka don ba la cogoya min na ani ɲuman bolo fana fɛ tuguni mɔgɔ min ale fana tɔgɔ ye ko Modibo Tarawele bɛɛ b'a wele ko le futur maire de la commune 5 donc an ye wele bila olu de ma an n'olu bɛna jɛ ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ m'a daminɛ Aziz la Aziz Tarawele folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin ala ɲɛmɔgɔw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka sɔnni an ka don an ka baroda kun yɛrɛ kɔnɔ. Bɛ DMS-TV ɲɛmɔgɔ somɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo k'aw yɛrɛ fo aw ka cɛsiri la. Merci. Foli k'o lase malidenw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ye wele a diyara n ye kosɛbɛ. Merci. Ala k'aw ka jabaraninso la taa ɲɛ. Ami ami ami. Ala ka kunnafoni ninnu ala k'a faamuya cogo ɲɛnama ala k'o nɔgɔya Mali. Ami ami. Jama ka cari kosɛbɛ ka faamuya. Ok merci beaucoup. Monsieur le maire folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin lajɛbagaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Bonsoir. Alhamdulillah. Amanullah. M'a fɔ ko awuzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim o ye ladala ko ye rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ala ka ne kunna bila k'an dusukun dayɛlɛ k'an dusukun fɛrɛ kumakan min bɛna bɔ n da kɔnɔ olu ka kɛ fasojɔ kuma ye kuma ɲɛmaw ye o kɔfɛ bɛ n profiter ka DMS-TV mɔgɔw n'a baarakɛla n'a ɲɛmɔgɔba k'aw fo merci ani mɔgɔ min bɛna lajɛ bɔlɔlɔ kan sisan u ye donna nata o kɔfɛ tuguni bɛ n balimakɛ fo n'o ye Aziz Tarawele Aziz Biye Tarawele a ka wulikajɔ la jamanajɔ la a yɛrɛ ka kuma la jamanajɔ bɛɛ tɛ ka taa boulevard dɔrɔn na dɔw ta ye sɛnɛ ye k'o la développer dɔw ta ye kalan ye k'o la développer dɔw fana ta ye hakilina min b'u la ka se k'u la développer effectivement donc n bɛ da yan nin yɔrɔ la. ok merci beaucoup Aziz komi an yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na k'a fɔ ko bi an bɛna kuma fɛn dɔw kan ni o ye bɛɛ lajɛlen haminako ye i n'a fɔ i yɛrɛ ye dɔlen don la bɔlɔlɔsiraw sanfɛ a kɛra an ka radio a kɛra télévision an ka jabaraninso sanfɛ mɔgɔ caman b'i wele o ko la i n'a fɔ bamanankan n y'a fɔ cogoya min na kan wɛrɛ min jamana in kɔnɔ na mais pourquoi kuma caman na an b'a ye e b'i sinsin bamanankan kan o ka se ka kɛ an ka kan an ka baara kɛ n'a ye i n'a fɔ i yɛrɛ y'a exemple caman ta jamana caman kan mais e hakilina na bamanankan in est ce que an bɛ se ka baara kɛ n'a ye yan. I ka o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ i b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ ne wele k'a ɲininka kanko la n b'a fɔ n bɛ segin a kan ne tɛ kan kalanna ye ne ye physique pure de kɛ n'a bɛ fɔ ko theoretical physics Cheikh Modibo ye domaine min ɲɔgɔnna kɛ ne b'o de la ka taa i kɔni b'a dɔn o ye science pure de ye maintenant n ka ɲɛɲinini de sen fɛ komi o kalan ye ɲɛɲinini ye n nana ye jamanadenw bɛ ni gɛlɛya min na ɲɛɲininikɛlaw de ye tɔw ka gɛlɛya wuli ne fana bɛ se ka ni jamana in ka gɛlɛya wuli cogo di n nana a ye k'a fɔ jamana in ka gɛlɛya fanba sira fɛn fɛn i mana miiri sira fɛn fɛn na a gɛlɛya b'a bɛɛ la o ye kan ye an bɛ walikan min fɔ nin an dun y'a ye jamana tɛ taa ɲɛ walikan kɔ walikan kan mɔgɔw y'o fɔ ko jamana si tɛ taa ɲɛ k'i to walikan kan donc n'o kuma ye tiɲɛ ye n nana ɲɛɲini sisan jamana tɔw ka kan na u ka kanw ka ca ni Irisi yɛrɛ ta u ka kan bɛ taa fo 100 a n'a bolofaraw ni ye Inde ta olu bɛ taa fo kan 700 ni joli
jamana dɔ bɛ ko Papua Nouvelle-Guinée ta fo kan 800 Mali dun ta kan 13 o kan 13 la ko kan 12 ko bɛɛ sɛbɛnlen don ko ban o tɛ n nana ye n'an kan bɛ bɔ tubabu ninnu ka hakili jɔnya la parce que jɔlɔkɔ bɛ kɛ ka mɔgɔ farikolo de siri mais kumakan de bɛ kɛ ka hakili siri effectivement o tɛ donc n nana ye f'an k'an ka kan de ta n'an m'an ka kan ta an bɛ kan ta cogo di tubabu y'u ka kan ta cogo di u y'a ye kan min bɛ yen n'a mɛnbaga ka ca o kan n'a mɛnbaga cayara dɔrɔn i b'a ye a bɛ bɔ siyako la o la mɔgɔ minnu bɛ siyako kuma fɔ k'an ka kanw caya fɔ olu bɛ fɛ ka kan faamuya ni siya de don ɲɔgɔn na la u tɛ kelen ye bamanankan bɔra siyako la ka ban n ko ne ye sanu fɔ de i bɛ taa sɔrɔ e siya tɛ bamanan ye mais n'i ye bamanankan fɔ mɔgɔw b'a kuma caya ka taa sɔrɔ bamanankan yɛrɛ de ye a yɛrɛ yira ko k'ale ta k'a kɛ jamana forobakan ye k'a kɛ jamana kunnasigikan ye donc ne y'a ye n'an y'o kan don an ka constitution na gɛlɛyaba fɔlɔfɔlɔ min bɛ yen n'anw lagosilen n'o ye o bɛ bɔ yen n'o ye francophonie ye fɔlɔ o ye français fɔ jamanaw ye ni anglais ko ma ko French speaking countries jamana minnu bɛ français fɔ an bɛ bɔ olu fɛ o y'a bɔlen francophonie na o y'an ka jamana marabagaw bɛɛ gosi n'o ye Assimi ninnu ye coup d'état kɛ o k'u bɛ Mali constitution de lajɛ o ko ko n'aw ma constitution to yen ka transition sigi k'an ma bɔ francophone na o tɛ kan ko ya Assimi nana ka bandaw bɔ yen o kɛra le jeudi u ye Mali sen bɔ francophone jamanaw ka ɲɔgɔn ye bɛɛ la lundi min dar'o kan Assimi taara kalenkan ta français la o kɔrɔ ye olu yɛrɛ tɛ kan in ko kalama ten kosɛbɛ ni sisan tɛ i ɲɛ b'a la donc n'aw a y'aw ka kan sɛbɛn ka taa sɛbɛn constitution na dɔrɔn a banna constitution filɛ a segi la a tɛ français a tɛ Nations Unies la donc n'an y'an ka kan don yen n y'a fɔ n k'an bɔ francophone na n'a bɔra francophone na o y'a bɔlen colonie française fɛ i n'a fɔ Algérie bɔra cogo min na o tun bɛ français kan o y'a bila Mauritanie o tun bɛ français kan o y'a bila Maroc o tun bɛ français kan o y'a bila Vietnam o tun b'a kan o y'a bila Laos o y'a bila Rwanda o y'a bila Tunisie o fana y'a bila donc o y'an kɛtɔ la i n'a fɔ o jamana ninnu ɲɔgɔn na o la aw ka kan min donna constitution bɛ ɲɛfɔ o kan bɛɛ lajɛlen la jamanaden fanba b'a faamu kiiri bɛ na o la kiiribulon bɛɛ bɛ ɲɛfɔ a la jamanaden fanba b'a faamu école bɛ ɲɛfɔ o la jamanaden fanba b'a faamu o kan kelen de fana bɛ sɛbɛn aw ka wari kan donc Mali wari falen cogo filɛ k'a sɔrɔ i ma français fa jeni i ma faransi dɔgɔya i ma ka drapeau jeni aw ma mankan yɛrɛ kɛ i bɛ docteur to a ka docteur baara la ka ka yɛrɛma hɔrɔnya d'a ma k'a sɔrɔ hali a ma mankan kɛ constitution papier in dɔrɔn i ɲɛ b'a la donc kanw caya mɔgɔw kana sɔnni sigi o kan kan min y'a yɛrɛ yira a y'o bila ɲɛfɛ hali n'aw bɛ kan wɛrɛ fara a kan o bɛɛ bɛ bɛn hali n'aw bɛ anglais ni français fara a kan o bɛ bɛn parce que k'a da i ka kan dɔrɔn fana ma diɲɛ kɔnɔ o cɛ man ɲi i b'a ye bɛɛ b'i ka kan de kalan fɔlɔ ka sɔrɔ ka walikan d'a kan mais anw bɛ walikan de kalan fɔlɔ ka sɔrɔ k'a fɔ k'an b'an yɛrɛ ka kan d'a kan o de bɛ anw ta sira tunu kɔ o de b'a ye taasira tɛ farafin bolo parce que farafin tɛ se k'i sinsin a yɛrɛ ko kan mais a b'i sinsin waliko de kan k'o to k'o ta k'a yɛrɛ ta évaluer n'o ye n'a ta min tɛ waliko bɔ dɔrɔn a b'a ta fili donc o de la taasira t'an na an bɛ i n'a fɔ n'i ye mɔgɔ mugu ta k'a kɛ mɔgɔ foroko kɔnɔ donc walikan kalan bɛ ten de ka walikan ta tubabukan ta k'a don farafin foroko kɔnɔ a tɛ tubabuko mago ɲɛ tubabu bɛ taa kan to a tɛ farafinko mago fana ɲɛ an ka farafinya foyi t'an bolo bilen donc an bɛ to cɛmancɛ la yen ten an bɛ to munumunu na taasira t'an na. mais Aziz ko ko ye physique de kɛ n'o ye i n'a fɔ science parce que hali Mali la yan ni mɔgɔ bɛ lycée la o b'a fɔ ah ninnu taara science la ninnu bɛ fɛn dɔ maîtriser ninnu taara lettre ni fɛnw na mais n'i taara physique fɛnw na lettre la sisan i b'a ye kumakan minnu bɛ fɔ i b'a da ɲɔgɔn kan mɔgɔw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ mais physique la i b'a sɔrɔ mot dɔ bɛ yen a ka gɛlɛn hali a fɔli ma nɔgɔ bamanankan na mais o yɔrɔ la est ce que o fana tɛna kɛ gɛlɛya ye kanko la ou bien mɔgɔ minnu bɛ ka comptabilité kɛ. Parce que mot dɔ b'a kɔnɔ a fɔli ma nɔgɔ bamanan français na mais n'i ye dɔ ɲininka a la français na a b'a étudier français mais n'i b'a k'a fɔ bamanankan na est ce que an bɛna se k'olu kalanfaw sɔrɔ minnu bɛ se ka an dɛmɛ o yɔrɔ la. n bɛ n'o ɲɛf'i ye n'i ye science fɔ mɔgɔw dabali bɛ ban ko karisa ye scientifique ye ka taa sɔrɔ kan dɔrɔn de don science tɛ foyi ye ka diɲɛ ɲini k'a dɔn kɔ a banna détermination de la nature ka diɲɛ ɲini k'a dɔn ka diɲɛ fɛnw ɲɛɲini dɔrɔn k'a dɔn tile tɛ diɲɛ kɔnɔ n ko tile bɛ kalan science la ji woyo cogo mo bɛ kalan science la o tɛ mɔgɔw bɛ k'o min miiri o bɛ diɲɛ kan bɛɛ lajɛlen na n'i ye français ta an bɛ k'a fɔ k'an bɛ ka français kalan o yɛrɛ ye fili ye fɔlɔ physique min n'an b'a fɔ ko physique o tɛ français ye bio o tɛ français ye biologie bio kɔrɔ de ko nimanfɛn maintenant logie bɛ kalan de kɔfɛ donc biologie nimanfɛn kalan a bɛ n'a fɔ n'i ko géographie géographie tɛ français ye géographie ye latin de géo o bɛ dugukolo de ko fɔ graphie o bɛ ɲɛgɛn de ko fɔ donc dugu ɲɛgɛn géométrie
géo o bɛ dugu ko fɔ mètre o bɛ sumali ko fɔ donc dugu sumali ka dugukolo suma i ɲɛ b'a la mais français b'a ta la géographie c'est l'étude de la terre i ɲɛ b'a la olu b'a définir u ka français fɔcogo la mais le mot u b'o to tel qu'il est en latin misali la n'i taara armée la caporal an français fɔ to bɛ caporal fɔ mais n ko caporal ye italien de donc français tɛ quoi ayi capote ça veut dire kunkolo n'i ye capitaine ta capitaine ye latin de qui veut dire aussi kunkolo o de la décapiter quelqu'un k'a tigi kunkolo tigɛ ka bɔ a la capitaine amiral tɛ armée la n ko amiral ye arabukan de al amir alcool tɛ français la tɛ anglais la mun ye arabukan de alcool donc français tɛ quoi français tɛ n ko irisiw b'a fɔ téléphone ma de ko téléphone k'a fɔ radio ma ko radio k'a fɔ bamuso ma ko mama donc walikan ka k'i ka kan na o bɛ bɛn misali la physique la n'i ye électron ta électron ye latin ka kan de mais français y'a to électron ka baara kɛ n'a ye k'a kɔrɔ fɔ ko électron est la particule légère ko électron de ye fɛrɛ fɛgɛmani ye ale de bɛ munumunu olu de ka munumunuli n'u b'u nɔ la waati kɔnɔ a bɛ fɔ o de ma ko courant courant ye fɛn min bɛ ka boli o de ye courant électrique ye e ɲɛ b'a la proton gilima la particule lourde neutron gansan neutre foyi tɛ min na hali n'i ka jaga ta vitesse bɔ k'a bila verser la a bɛ sɔrɔ n neutre vitesse t'a la i ɲɛ b'a la mais anglais b'a fɔ ten neutron français b'a fɔ ten neutron irisiw b'a fɔ ten neutron irisiw b'a fɔ de fana proton olu m'olu bɛɛ falen o parce que n'i k'i b'olu bɛɛ falen i b'i yɛrɛ sɛgɛn olu ye diɲɛ ka bɛnkanw de anglais b'a fɔ ji ma de ko water français b'a fɔ ko l'eau an ko ko ji mais n'i y'a bɛnkan lajɛ a bɛ bɛn H2 ani O H2O hydrogène o ye latin ka kan ye oxygène o ye latin ka kan ye a kɔrɔ dɔrɔn de bɛ se k'a fɔ maa muso k'olu fɛnw to yen hydrogène kɔrɔ hydro o bɛ ji de ko fɔ gène o bɛ k'a di générer donc ce qui génère de l'eau min bɛ ji di oxy a bɛ fɔ oxy ni ne ma latin na ko oxy maintenant oxygène générer la vie donc fɛn min bɛ diɲɛnatigɛ di o la n ko mɔgɔw y'a dala minɛ ko nilan fɛn min bɛ nin di walima nin sun mais an bɛ se k'a to oxygène na k'a kɔrɔ fɔ o tableau k'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan n ko irisi dɔ de y'o dilan k'a sɔrɔ a ka langue tɛ hydrogène a ka langue tɛ oxygène o la géographie kalan min na n'u bɛ ji kalan u b'a fɔ ko hydrographie hydro bɛ ji ko fɔ graphie bɛ ji ɲɛgɛn ko fɔ donc olu si tɛ gɛlɛya an ka kan na donc an b'olu ta mètre b'o jate kɛcogo dɔn u dɛn dɔrɔn k'a fɔ n'a ye hydrogène fara oxygène kan u ka den laban minnu b'u ka sigidaw kɔ sigida kan n'a bɛ fɔ o ma ko électron de valence k'olu bɛ falen ɲɔgɔn na a banna u b'o dɔrɔn de fɔ faransi o de don irisi o de don sini o de don mais olu b'a f'u ka kan na min kɛ a bɛ kɛ dɔnniya ye donc olu bɛ bin ka to k'a baara an b'a kalan faransi la min kɛ a bɛ kɛ kan ye an b'o mɛn ka to k'o fɔ dɔrɔn k'an waso n'o ye a banna an tɛ se k'a falen. Non, Aziz Meklangana. Et monsieur le maire, voilà, ni a jate minɛ sisan kan caman b'an bolo an yɛrɛ o question posé Aziz kunna. C'est vrai kan caman bɛ yan mais bamanankan de fɔlen don an ka faaba kɔnɔ yan mɔgɔ caman bɛ baara kɛ n'a ye mais ni an ko an bɛna baara kɛ n'a ye sisan ka an ka kan valoriser ka fanga don a la ka ba don a la est ce que don n'a natɔ la ala y'an ka baarakɛyɔrɔ la a tɛna mɔgɔ sɛgɛn parce que n'i taara baarakɛyɔrɔ dɔ la i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen hali n'i ye bamanankan fɔ u ma bureau kɔnɔ u dɔw t'i jaabi mais n'i kumana français ou anglais na u b'a essayer k'i bonya dɔɔni est ce que don n'a natɔ la n'an ka bɛna bamanankan don ba la est ce que a tɛ kɔlɔlɔ la se an ma. Merci. Sɔni k'i ka question jaabi b'a lajɛ ka kuma kan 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 yɛrɛ ye jumɛn tubabuw fɛ yen u b'a fɔ ko une langue est un système évolutif de signes linguistiques vocaux graphiques ou gestuels qui permet la communication entre les individus. N'i ye adamadenya yɛrɛ ta k'a lajɛ ka kuranɛ ta k'a lajɛ ka diinɛ bɛɛ ta k'a lajɛ an bɛ kuma silamɛ diinɛ yɛrɛ kan fɔlɔ prophète bɛ min fɔ kisi ni nɛɛma b'a ye a ko n'i ye mɔgɔ yɛrɛ ka kan kalan ka ban ko i kisilen a tɔɔrɔ ma bari sabula a janfa dɔw bɛ yen n'o kan ka ɲɛsin e ma aw b'a o bɔ i kan n'i ye nin définition ta k'a lajɛ kan ye fɛn dɔ de bari sabula kan bɛɛ tɛ kumakan ye a dɔw bɛ yen mɔgɔ minnu bɛ yen ni bobow don i b'a ye olu ka kumacogo b'a dan na mɔgɔ minnu fana bɛ yen n'olu ye tukɔnɔ mɔgɔ dɔw ye olu fana ka kumacogo b'a dan na mais n'i ko k'i bɛ langue ani développement ta k'a da ɲɔgɔn na i b'a jɛ dɔɔni bari sabula mɔgɔ caman b'a fɔ an b'a mɛn réseaux sociaux kan mɔgɔ caman b'a fɔ ko n'i y'a ye Chine développé la ko u ka kan don k'a sɔrɔ u ka histoire la kan bɛ yen dɛ mais dɔɔni b'a jɛ
barisa la maaw ni ye maaw ka histoire ta kala maaw ye mun fɔ a ka mɔgɔw ɲɛna a y'a yira chinois la k'u k'u jija ko gɛlɛya bɛ na ale diɲɛ kɔnɔ ale dun b'a fɛ chinois ka kɛ puissance de bi Chine bɛ deuxième de la k'u ka kɛ puissance ye mais sɔni u ka kɛ puissance ye u ka fɛn gɛlɛyaw kun o ye gɛlɛya jumɛn bagan dumuni bagan fɛn fɛn bɛ yen ko mɔgɔw bɛ ɲugun a la k'o dumuni daminɛ c'est pourquoi chinois bɛ so dun sosogo dun u bɛ ɲɛmɛrɛ dun u bɛ fɛn bɛɛ dun mais pour que jamana yɛrɛ ka développer a sigilen don fɛn dama dama de kan a fɔlɔ o ye justice ye diɲɛ kɔnɔ ni justice ma la tile hali ni ye langi kalan k'a bila bɛɛ sanfɛ jamana bɛ segin a kɔ tuguni filanan ye jumɛn ye o ye kalan ye kalan sugu jumɛn kalan bɛɛ tɛ ka taa école la kalan caman bɛ yen école kalan bɛ yen médecin kalan bɛ yen an bɛ minnu dɔn apprentissage bɛ yen i n'a fɔ an bɛ ka kɛ ka kɛ menuisier ye ka kɛ docteur ye ka kɛ fɛn wɛrɛw ye olu kalan ani laban ye jumɛn i ka jamana tɛ se ka développer tant que i ka militaire ma lafiya sɔrɔ et enfin an bɛ se ka min fɔ Azizi bɛ baara min na baara ɲuman don mais a ye kuma min fɔ ko constitution ko k'a lajɛ ka constitution falen directement pour que langue in bɛ se ka lawaleya n'i ko i b'o kɛ bi il faut que référendum de ka labɛn parce que constitution ko mɔgɔ caman b'a fɔ a ka gɛlɛn dɛ constitution falenni tɛ i n'a fɔ le président de la république ou bien premier ministre u ka fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn k'a fɔ an ka laɲini ye o ka kɛ tan a caman bɛ yen a bɛ daminɛ ni vote de jama mana taa yɔrɔ min na barisabula n'i ye région de cas ta k'a lajɛ olu bɛ kasɔnga kan de fɔ n'i ye Tombouctou ta k'a lajɛ ou bien Mopti ninnu ani Gao ninnu i bɛ taa sɔrɔ u bɛɛ n'u ka langue de don mais n'i ko sisan ko ka bamanankan de ta sisan ko k'o kɛ langue nationale ye mɔgɔw t'a faamu joona a wulikajɔ ka bon de mais a faamuya ma bon kosɛbɛ et enfin Alahu Taala yɛrɛ ye mɔgɔ da fɛn saba de kama Ala y'an da fɛn saba de kama a fɔlɔ o ye k'a bato n'an b'a fɔ ko adoration filanan o ye ko ka dugukolo jɔ dugukolo jɔli ye jumɛn an b'a fɔ ma ko innovation sabanan o ye justice ye n b'a bɛɛ walawala a bonyali o ye diinɛ yɔrɔ ye innovation o ye jumɛn ka gɛtɔrɔnw da ka tila ka an mago bɛ industrie min na olu labɛn en même temps ka dɔgɔtɔrɔsobaw jɔ olu ye innovation ye mais justice o ye an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ tant que o ma lawaleya dɔrɔn i b'a ye développement b'a je mais o t'an bali k'a fɔ an ka kan an ka don ba la barisabula ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ nin thème tun bɛ se ka kɛ min ye fɔlɔ soutien et valorisation de notre langue nationale barisabula langue nationale déjà a valoriser len don barisabula bi bi na n'i taara France i b'a sɔrɔ bamanankan fɔlɔw bɛ yen mɔgɔ dɔw ka cours t'a kan ne yɛrɛ dɔnbaga dɔ bɛ Atlanta Amérique a bɛ mɔgɔw kalan bamanankan yɛrɛ donc o b'a yira a valoriser la o awɔ mais o yɔrɔ la sa Azizi ye yɔrɔ dɔ fɔ sisan a valoriser la yɔrɔ olu bɛ mɔgɔ ta ka bamanankan kɛ mais anw fana b'an ka fɛn bɛɛ kɛ tubabukan de la n'o y'olu ka français ye olu bɛ bamanankan min kalan o b'a ɲini ka na an dɔn ni o bamanankan ni an ka jamana na yan sinon o tɛ ka kalan o bɛ baara kɛ n'a ye dɛ mais anw fɛ yan pour que anw fana b'olu ka kan min kalan an bɛ ka baara kɛ n'a ye mais a tɛ k'anw nafa est ce que o yɔrɔ fana na fili tɛ yan est ce que olu bɛ ka kalan pour que fɛn wɛrɛ kama est ce que u yɛrɛ ka nafa ɲini de tɛ yan. merci diɲɛlatigɛ sigilen don nafa de kama barisabula Azizi ninnu ye mɔgɔ minnu ye jamana kanu b'u la kojugu n'i ye u ye u ka laɲini yɛrɛ ye min ye partenaire hali partenaire a b'u tɔɔrɔ dɔɔni bon n'i ye fɛn fɔ jamana fana ma a b'u tɔɔrɔ parce que jamana mana diya i ye kojugu a bɛ k'i yɛrɛ bolo vraiment hali i bɛ ka kan min fɔ walikanw olu bɛɛ jiginnen parce que ne y'a ka vidéo caman na a b'a fɔ Modibo Keyita ninnu ye erreur kɛ a bɛ jamana caman fɔ quoi mais ale yɛrɛ tun bɛ erreur kɛ k'a b'a ɲini jamanadenw fɛ an k'a lajɛ an ka bɔ o erreur kɔnɔ ne bolo erreur tɛ mun na barisabula français kalanni a n'an ka kan ne yɛrɛ bolo a bɛ taa ni ɲɔgɔn ye kosɛbɛ barisabula i b'o dɔn cogo di t'a dɔn waati dɔ la formation dɔw tun b'a kɛ denna fila fɛ o ye k'an ka kan don ba la mais a denna fila a wariw bɛ bɔ min a bɛ bɔ kɔfɛ de o mɔgɔ jɔnni b'a a wariw sara farafinw tɛ o maliyɛnw tɛ o mais u yɛrɛ nana dɔn ko nafa b'an ka kan na mais n'a fɔra k'an ka kan don ko ka constitution dɔrɔn kɛ ko a baara kɛ n'a ye a bɛ se ka kɛ a gɛrɛntɛ bɛ caya mais il faut des vraies sensibilisations à moi et enfin an b'a mɛn ko panafricain don a yɛrɛ ka kuma la ko k'ale tɛ panafricain sinon ne tun b'a fɔ pour que kan in bɛ se ka lawaleya an bolo a bɛ k'a laɲini ka sabati ne tun b'a fɛ ale ka comportement dɔ ta o ye comportement jumɛn barisabula n'i bɛ fɛ mɔgɔ k'a sɔn i ye i ka laɲini ye min ale bɛ k'a ɲini de an ka kan ka don ba la bon n'ale k'i ye tubabuw ka kɔlɔlɔ fɔ aw fɛ yan a n'an ka ɲɛmɔgɔw bɛ ka baara kɛ ni tubabukan ye cogoya min na bon n'ale yɛrɛ donfini bɛɛ kɛra an ka
o tubabu ka finiw kelen mɔgɔw b'a fɔ est-ce que a tɛ politique dɔ la kɔfɛ a ma min faamuya sinon ne kɔni bolo a ka proposition bɛ n bolo a k'a lajɛ a ka se k'an fana ka finiw fana don ba la ni a kuma n'an ka kan kan effectivement mɔgɔw b'a ta b'a fɔ non nin kɔni nakun ye min ye a bɛ ka min fɔ a da la a bɛ k'o de fana lawaleya misaliyala an ka transition ministre caman bɛ yen i b'a sɔrɔ an ka faso fini b'u la n'u kumana dɔrɔn u b'a fɔ u bɛ kuma ni Mali ka tɔn ye i yɛrɛ b'a dɔn ninnu kɔni fɛn dɔ b'u jɛ mais u bɛ ka Mali kɔni ka danbe sigi a ma misaliya ne taara Burkina Faso o fana bɛ yen nɔ laginɛ fini a bɛ taa ni ɲɔgɔn ye o kɔni ne ka proposition ye. mais Azizi yɔrɔ dɔ fɔ sɔni ka se Azizi ma Azizi yɔrɔ dɔ fɔ e yɛrɛ hakilina i n'a fɔ Tunisie ni Maroc ni Rwanda minnu fɔ olu tun bɛ langue dɔ la olu y'o bila ka na langue dɔ la an ɲɛ b'a la développement min bi na farafinna caman b'i disi gosi ni Rwanda ye. Hali n'a ma kɛ nɔgɔya mais est-ce que bibi na o ma lafiya. Bon hali olu la u bɛ ka baara min kɛ o développement kan dɔrɔn tɛ o n'o de fɔ sɛbɛ de ka kɛ jamanaden na sinon Chine filɛ nin ye. mais est-ce que an bɛ ka fɛn dɔ fɔ est-ce que a faamuyabaliya de t'a to n'an tɛ ka se ka développement kɛ. fɛn filɛ nin ye chinois fɛn filɛ chinois u ka jamana a bɛ sanfɛ bi mais anglais de kelen k'u ka jamanadenw minɛ. mɔgɔ langue nationale ye jumɛn ye. o bɛ yen de u bɛ chinois kan fɔ u ka chinois kan u b'o fɔ o kan ye jumɛn ye nɔ par exemple n b'a fɛ ka i ka temps dɔ di yan kan min yɛrɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ bi in na n bɛ temps f'i ɲɛna chinois ka kan b'a la u b'a fɔ cogoya min n b'o fana ɲɛ f'i ɲɛna par exemple n'i ye diɲɛ ta k'a lajɛ kan tan dɔrɔn anglais bɛ sanfɛ anglais ni mandarin ye jumɛn chinois kan don mais n'i y'a fɔ ko mandarin directement mɔgɔw t'a faamuya hindu bɛ yen espagnol bɛ yen arabu bɛ yen bengali bɛ yen français bɛ yen russe bɛ yen hindi bɛ yen l'allemand bɛ yen olu kan tan ninnu olu de kelen bi ka diɲɛ dominer u bɛ yɔrɔ la mais a kɔrɔ tɛ k'u ka kan dɔrɔn de y'a to u sera ka bɔ nɔgɔ la quoi justice ta k'a lajɛ n'i ye justice la baara ka ɲɛ i ka tila ka industrie la baara ka ɲɛ surtout ATT tun ye hakilina min ta a ko an ka jamana fɛ Mali pour que a ka développer fo an ka sirabaw de fɛngɛ sirabaw mana dilan aw ni ɲɔgɔn cɛ a b'a to donni ni bɔli a bɛ nɔgɔya donc olu bɛ na ni jamana développé n'o o kɛra justice bɛɛ k'a ka hakɛ ta d'i ma a b'a to mɔgɔw bɛ da jamana la a b'a to mɔgɔ min bɛ école la a b'a dɔn ni ne ye moyen min sɔrɔ o de bɛ di yan ni ye moyen min sɔrɔ n b'o o place de sɔrɔ mais n'an ko ko kan valoriser o de b'a to ko jamana bɛ développé ne b'a fɔ fili bɛ kuma la dɔɔni o ye ne ka hakilina ye komi an bɛ débat la an bɛ avancer dɔɔni. Aziz voilà monsieur le maire ye yɔrɔ dɔ fɔ sisan donc kanko en même temps ale bolo sisan n'an bɛ ka kan kɛ kan min n'an ka finiw fana bɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye ale bolo de kɛ en même temps justice min ye n'o kiiribulon ye ko est ce que olu fana an t'olu de bila sanfɛ fɔlɔ ka tɛmɛ kan in kan e hakilinata ye jumɛn la en même temps n'i ye faamuyali min sɔrɔ a fana ka intervention na sisan. n b'a daminɛ fini yɔrɔ la u y'a décret bɔ u ye décret de bɔ ko ni conseil ministériel bɛ kɛ conseil des ministres ko ka taa na faso dan finiw ye o tɛ yan n bɛna fili yɔrɔ yiri la aw bɛ faso fini don maa ti faso kan fɔ mun na ɲɛ b'a la ale ko faso fini ni faso kan de bɛ sa mais olu bɛ faso fini don mɔgɔ ti faso kan fɔ bon maa min bɛ wari fini don ka faso kan fɔ o tigi ta ɲɛ ka di faso ko la ka tɛmɛ min ti faso kan fɔ mun na Chine filɛ a yɛrɛ kɛ yanni ka taa Chine n bɛna Japon ka tabiya b'a bolo ka tɛmɛ Afrique tilan bɛɛ ta kan Japon fo olu de ka jamana ma ko Nippon o tɛ yan Japon taxi bolila bɛ taxi boli ni veste de ye vesti taxi bolila bɛ taxi boli ni vesti de ye mais u ka tabiya b'u bolo n'anw ye japonais de bɛ bɔ étage 40 na ka jigin ka na don Mercedes blindé kɔnɔ ka taa so ka taa dumuni kɛ n'a ka kalamani 2 ye olu ye u ka tabiya k'u sinsin o kan ka walita ta k'a lajɛ walita min n'a bɛ bɛn ni u yɛrɛ ta ye n'a b'u la évoluer u y'o ta a yɔrɔ min bɛ yen n'o t'u dɛmɛ u y'o bila diɲɛ ye o de ye Chine filɛ nin ye Mao y'a fɔ Xi Jinping y'a fɔ don min na ko ale tɛ fɛ ka coronavirus ye o don Xi Jinping kun labɛnnen don chemise jɛman de la a kun bɛ salle min kɔnɔ bɛɛ kun bɛ chemise jɛman na adamaden ka tabiya n'i ka fɛn bɛɛ lajɛlen n'i ka kiiri b'i ka tabiya de kɔnɔ i ka kalan b'i ka tabiya de kɔnɔ i ka finidon b'i ka tabiya de kɔnɔ i ka fɛn bɛɛ lajɛlen b'i ka tabiya kɔnɔ mais i ka tabiya taminɛ ye jumɛn ye kan mɔbili de bɛ adamadenw n'u bolofɛnw ta yan ka taa n'u ye Segu kan nin fana bɛ jamana dɔ ka kiiri n'a ka tabiya n'a ka wariko n'a ka bɛrɛbɛrɛni n'a ka fɛn bɛɛ ta k'a don maa wɛrɛ kunna den o tun ye fini ta yɔrɔ ye maintenant financement a bɛ farafinna kɔnɔ ko
tubabu nalen n'olu baloli de kama quoi i n'a fɔ k'a bila jɛgɛ k'a bila kunna ko dolendala n'an bɛ ale balo tubabu k'an ka kan financer e b'anw ye ka tubabu ka kan financer ayi parce que tubabu bɛ kanko nafa dɔn u kɛra puissance ye u ka kan de la Russie kɛra puissance ye Russien de la Inde kɛra puissance ye Inde de la Chine kɛra puissance ye ka to mandarin de la hali an ka dɔnkilidalaw u bɛ kɛ star ye pour to ka dɔnkili da bamanankan de la donc an ka autorité bɛ se ka kɛ star ye ka to an ka kan de kan mais ne ye tubabu bɛ an k'olu tubabu ka kan kalan tubabu t'u ka kan kalan olu b'u ka kan sariya dɔrɔn de fɛngɛ dɔrɔn ani k'u dege kan sɛbɛnni na o tɛ yan bien u bɛ na an ka kanw financer n'o financement jɔra an ka kanko bɛ bin mun na a bɛ n'a fɔ jakumani ka taa fali dege doni ta cogo la o ye kuma sugu de ye donc anw yɛrɛ de kan k'a dɔn k'an ka taɲɛsira gulen don an ka kan na k'an ka kan financer cogo di maître bɛ sara ka cours di classe kɔnɔ o bɛ cours di kan jumɛn na français parce que français de bɛ jamana constitution effectivement i ɲɛ b'a la bon n'an ka kan dɔrɔn ye financement bɛ ɲɛsin an yɛrɛ de fana ka kan ma mɔgɔ si t'o fanga ye an yɛrɛ de b'o kɛ o ye financement ta yɔrɔ ye justice o de la assise la ne ko nul n'est censé ignorer la loi n ko ne ma sɔn o kuma in ma parce que mathématiquement a bɛ fɔ o ma ko assertion ni assertion vérifiera ko tiɲɛ don a bɛ fɔ o ma ko formule a bɛ fɔ o ma ko corollaire a bɛ fɔ o ma ko théorème a bɛ fɔ o ma ko théorie maintenant ni e ko français la ko maa si bisigiyalen tɛ k'a tɛ sariya dɔn i n'a fɔ bɛɛ b'a dɔn sariya bɛ yen e k'o fɔ français la tantôt Chine e su b'i lamɛn parce que chinois tɛ français mɛn Mali sariya n'a sɔrɔ a bɛɛ tun bɛ na an ka kan de la mɔgɔ tɛ mɔgɔ dun bon u ko kiiri kiiri tɛ se ka kɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ nin cogoya la mun na sariya bɛ français la ni maa min tɛ français mais i tɛ se k'i ka intérêt défend parce que fɛn fɛn bɛ kɛ la a bɛ kɛ kɔnɔ ko sariya sɔnna ma n'i tun bɛ se ka sariya kalan n'i tun b'a dɔn n'i b'a kɔnɔ walima n'i t'a kɔnɔ Faransi olu ka sariya bɛ français la parce que u b'o de mɛn Italie ni Faransi tugulen don ɲɔgɔn na mun na Italie t'a ka sariya la na France ka kan na anglais de bɛ jamana 70 jamana 56 de bɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ anglais fɔ langue officielle mais Union européenne jamanaw ni Angleterre kun tugulen don ɲɔgɔn na o kun tɛ sɔn Angleterre ka kan fɔ ka taa sɔrɔ a ka kan fɔlen don diɲɛ jamana caman mun na u tugulen don ɲɔgɔn na mun tɛ ɲɔgɔn na kan fɔ bɛɛ b'i ka sariya ɲɛfɔ i ka kan de la ala kɛ Mali ye kelen a tɛ tilan mais n'a fɔra k'anw de bɛ kalan kɛ ka constitution kalanw kɛ ka tila ka n'an sigi san joli kɔfɛ ka to k'o fɔ tubabukan na dɔrɔn le Mali est un et indivisible anw k'an gulon tubabukan na kan t'a bila n ko tubabu nana anw fɛ yan dɛ tubabu nana sɔrɔ français tun tɛ yan u nana sɔrɔ anw bɛ yen histoire banna o wagati anw bɛ kiiri tigɛ o wagati kalan dɔ tun bɛ yen hali n'a sɔrɔ a tun tɛ i n'a fɔ u ka kalan o tɛ bien donc anw ye olu ka kanw kalanni min kɛ o de y'anw bila k'u ka tabiya kalan donc ka t'u ka tabiya ta ka na n'a ye k'an ta ko ka bɔ yen f'a tun bɛ kɛ ni i ye si min kan min yɛrɛ la n'i y'o fɔ k'i ye falikan fɔ mais maa min y'i jɔnya k'i tagabolo ntanya k'i kɛ mɔgɔtɔ ye k'i ka mɔgɔ dɔ minɛ k'o feere e bɛ o tigi ka kan fɔ k'o de ye civilisation ye i t'a dɔn k'o tigilamɔgɔ bɛ k'i dun de yan n ko faransi yɛrɛ ye kan dɔ de ye fo faransi ye faransi ka kan dɔ de waati dɔ kɔnɔna na François premier de mana faransi ta o yɔrɔ la n bɛ taa éducation na éducation ani métier ko an ka mɔgɔ tɛ k'a faamu parce que a b'an kun na ko ni den dɛsɛra école la k'i b'a bɔ ko ka taa bila métier la n'an den dɛsɛra école la an bɛ taa n'a ye mécanique la n ko mécanique bɛ kalan école la dɛ 9e na n ko bɛ moteur kalan kun mais mun n'a tɛ faamuya parce que n'i ti kan mɛn min bɛ f'i ye a bɛ kɛ kanjala na a bɛ n'a fɔ mɔgɔ min ye kuranɛ bɛɛ kalan ma a ma tafsira ye o tigilamɔgɔ bɛ se ka kuranɛ réciter o kuranɛ réciteraw bɛ taa yɔrɔ min na ale arabu la a bɛ se ka taa yen mais est ce que u ka kuranɛ faamuya cogo ye kelen ye an bɛ ka diinɛ min fɔ diinɛ sira ma yan ni jumɛn ye diinɛ ma se yan nɔ français la a ma se yan nɔ anglais a sera yan nɔ arabukan in de la mais n'i y'a ye mɔgɔ faama ka faamuyali bonyana diinɛ kan bi mun na diinɛ lasera bɛɛ bɛ diinɛ lasela kan na jamanaden fanba bɛ kan min mɛn n'anw tun bɛ kalan kɛ an ka kan na yanni denmisɛnnin ka taa école la ka taa ko fali saga sɛ ka t'o fɔ français la non a tun b'o don a ka kan na dɔrɔn a bɛ dege sɛbɛnni de la san 8 tun b'a sɔrɔ u bɛ ka baara dɔw y'o la maa min bɛ san 8 kɛ u bɛ taa tɔn kalan kun maa an tun bɛ tɔn dɔn kabi an ma don école la san 4 u bɛ taa muru kalan kun ko muru filɛ nin ye ko yɔrɔ 2 de b'a la nɛgɛma yɔrɔ ani yɔrɔ min bɛ tigɛli kɛ ko muru bɛ sɔrɔ ka caya gabugu de kɔnɔ ko muru suguyaw ye dumunikɛ muru BC ani tɔgɔlamurunin denmisɛnninw bɛ heure 2 kɛ k'o durusi su kɔnɔ ka tila tuguni an k'u gɛn k'u kɛra vaurien ye olu bɛ tila tuguni ka to o mɛtiri kelenw ka moteur dilan kɛnɛ ma fili bɛ yen anglais min bɛ ka fɔ diɲɛ bɛɛ bɛ kalan daminɛ i ka kan de la ka sɔrɔ ka anglais d'a kan o de la n'i ye Dubaï ninnu ta
u ka kan de bɛ sanfɛ k'anglais bila duguma n'i ye Éthiopie ta Hamariki de bɛ sanfɛ k'anglais bila duguma n'i ye Chine ta Mandarin de bɛ yen k'anglais bila yen bon n'aw bɛ kuma kan kelen jamana ɲɛmɔgɔ ni jamanaden tɔw bɛɛ lajɛlen denw bɛ taa kalanso kelen farafinna gɛlɛya min b'a dɔn mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bisigiyalen n'u ka farafinna gɛlɛya wuli olu ni gɛlɛyabagatɔ ninnu tɛ gɛlɛya kelen na u tɛ cɛn kelen kɔnɔ o dɔrɔn tɛ de farafinna gɛlɛya ye donc gɛlɛya min u tɛ gɛlɛya kelen kɔnɔ anw filɛ nin an bɛ bɔ ka taa transition soutenue bamanankan na ni marche bɛ kɛ an bɛ marche kɛ bamanankan na mais n'an ye fanga sɔrɔ an bɛ taa kuma français la mun na an b'an dogo jamana o de la ni su y'a dogo a kobaga la a nɔgɔli bɛ taa lahara i ma ye an ka faama fɛn fɛn b'a kan na an bɛ tila ka gabakuru ta k'u bɛɛ gɛn yan mun de bɛ na n'a ye parce que jamana constitution bɛ yen o bɛ bɛn faransi ka tagabolo de ma faransɛw ka taabolo la olu bɛ fɛn f'u ka kan de la an bɛ sɔrɔ k'olu ka tagabolo ta k'an yɛrɛ korun ka don u da fɛ c'est comme ne kan ka samara de tigɛ k'a bɛn n sen ma mais ne bɛ fɛ ka n sen de tigɛ k'a bɛn samara ma o wali tabiya ta bɛ ten de samara bɛ tiɲɛ o la a bɛ tiɲɛ o la o maintenant métier n'i ye kalan kɛ ka se 9e ma i b'i ka jamana sariyaw dɔn ka jamana i bɛ furuw dɔn jamana forobafɛnw kan ka minɛ cogo min na le respect des biens publics o bɛ kalan kun wagati la o y'a sɔrɔ an tɛ français mɛn donc a bɛ kɛ kan ye parce que an kalan kun ye dɔrɔn walasa an ka se ka hakilina de fɔ tubabukan na ne kunkolo tɔgɔ ye nin ye ne ɲɛ tɔgɔ ye nin o tɛ yan donc i bɛ taa lycée la i bɛ t'o kan kelen kalan pratique t'a la parce que anw mago bɛ kan dɔrɔn de la k'o mɛn ka to ka bɔ kan waso o de la mɔgɔ kalannen fila ye farafinna n bɛ kalan kɛ ka na dibilakow kɛ yerenakow ye ani n bɛ kalan kɛ ka na kalan yanga yira o de la u b'a fɔ n bɔra Russie n bɔra Chine e n'olu minnu ye kalan kɛ olu bɛ ka Chine ni Russie lataa ɲɛ u ka kan na mais e bɛ ka na i dominera ni kan min ye i bɛna ko minɛna ni kan min ye e bɛ ka tila ka n'o fɔ mais fili ye yɔrɔ jumɛn ye anw yɛrɛ de ye fili kɛ yanni ne ka bɔ to ɲɛ la ka n jugu ka bali kalamani ye an t'aw de bɔ bɛ ne ɲɛ la ne m'o ye ne jugu ka kalamani misali la an bɛ bɔ sisan ka Faransi gosi tiɲɛ don Faransi n'an bɛ ɲɔgɔn na a ma ban mais Faransi ye jɔn jagoya ko n'i ma kalan kɛ Faransi la ne bɛ marifa ci la mɔgɔ minnu b'a fɔ k'an tɛ Faransi fɛ n'o dugusajɛ olu den de bɛ tila ka taa kalan kɛ Faransi kelen na mun de b'o kɛ mɛtiriw nɔ tɛ o président Simi tɛ o e tɛ o n ko constitution dɔ de bɛ yen jamana bɛ ka baara k'o kan o constitution fana ye waliko de o nana tilegan gɛngɛn fɛ an bɛna an gulon na kan t'o bila armée jamana jumɛn jamana fɛn fɛn bɛ yen ko puissance don kɛlɛ sira kan o b'u ka kɛlɛ n'a maramafɛn bɛɛ dilan u ka kan de la Chine ka maramafɛnw sanfɛ chinois kan de b'a kan Russie ta sanfɛ u ka kan de bɛ yen Faransi ta sanfɛ français de bɛ yen Allemagne ta sanfɛ Dutch de bɛ yen Inde ta sanfɛ Hindi de bɛ yen ka sɔrɔ ka anglais bila dugu ma mais anw bɛ taa ka taa kalan kɛ tubabu la an bɛ na e ma ye an bɛ tila tuguni k'an ka jamana nafolo bɔ k'o t'o kɛ ka maramafɛn san ye kalan kɛ yɔrɔ min na ka na n'o ye a mun na parce que farafin kunkolo kɛra tubabu bolo i n'a fɔ bɔrɔ de a bɛ dɔnniya bila a kɔnɔ n'a mago sera ma a bɛ n'a ta e ka dɔnniya bɛ bɔrɔ min kɔnɔ jagoya i ni janto bɔrɔ la dɔɔni o la mɔgɔ minnu bɛ tubabu kalan ni fɛnw mɛn tubabu b'u janto la wagati min kɔnɔ n'u mago bɔrɔ la dɔrɔn u kilan bɛɛ bɛ basajalan sa bon jamana fɛn fɛn bɛ ten i b'a fɛ ka intervenir n b'a fɛ ka retouche dɔ kɛ balimakɛ ka kuma la par exemple j'ai remarqué n ye constat fitinin dɔ kɛ a kɛlen ko école maître n'i ye débat daminɛ bɔ n'e ma kunnaja u bɛ taa kɛ e yɛrɛ tuya donc an b'an profiter ka dɔɔni fɔ a ko Faransi ma mɔgɔ si jagoya ka français kalan o bon ne bolo ale de pendant ou bien a ɲɛna Mali histoire ka dɔɔni quoi an ka mɔgɔkɔrɔba minnu ye kalan kɛ a caman bɛ yen an y'a mɛn u tun bɛ jagoya de k'u don école la u ka français kalan ka d'u ye o man d'u ye o de la ka kɛ jamana in kɔnɔ o kɔfɛ a ka retouche kelen wɛrɛ k'a la ko an ko artistes k'u caman bɛ yen u bɛ yɛlɛ ni kan ye kan min b'u ka jamana kan u bɛ sanga sɔrɔ n'o kan ye n'o kuma ye tiɲɛ ko sisan an ka artiste dɔ bɔra chaîne dɔ kan a ye tubabukan fɔ k'a ye faute k'a la mais ka daminɛ kunun fo bi mɔgɔw bɛ ka lagosi awɔ mais monsieur le maire o yɔrɔ la ko barisabula est ce que o caman fana ye fili ye ani gosili de ka di maliyɛnw ye barisabula a ye fɛn fɔ fɛn min n'o ye tubabu ka kan ye ko faute b'a la ko faute b'a la u m'a kɛlɛ k'a ye tubabu ka kan fɔ dɛ a kɛlɛla ko barisabula a ye faute kɛ tubabukan na mun na ne b'o question poser ayi mais i b'a ye mɔgɔ caman ma ɲɔgɔn sɔrɔ o la dɛ question yɛrɛ poser a n'an b'o yɔrɔ ɲɛf'i ye laban ye jumɛn ani a ye min fɔ a ko finiko ko décret tara k'a fɔ ko n'an ka ministre fɛn fɛn bɛ bɔ conseil des ministres la u ka finiw don ko mais ko fini min b'u la u t'u k'o kan fɔ bon ne bolo Aziz bɛ ka pan yɔrɔnin dɔ kunna halisa parce que an ka ministre ninnu filɛ u fɛn fɛn bɛ ka bɔ bi ka kuma Mali tɔgɔya la u bɛ ka na ni taabolo fila de par exemple u tɛ se k'a fɔ un coup la u ka boli bɛɛ k'a bɛɛ ka kɛ français fɔlɔ
ala ale filɛ ka na ni baara min ye a se ka lawaleya un coup la don don de don ale bɛ campagne de la tan fɔ pour que mɔgɔw ka se k'a dɔn k'a nafa ye jumɛn a nafa ye jumɛn a bɛ mun de ɲɛ n'a m'a ta kɔlɔlɔ a b'o de kɔnɔ fɔlɔ mais aujourd'hui an b'an ka autorités fo alhamdulilayi n'u ye français fɔ i b'a ye u bɛ tila ka na a traduit bamanankan na o ye belebeleba de ye o ma Bamako ma o ye belebeleba de ye a kɔrɔ tɛ i n'a fɔ u bɛ ka tubabuw ka waleya halisa u b'o o kɔnɔ quoi mais baara o baara n'i b'a la f'i k'a lajɛ i ka autocritique de kɛ ne tun bɛ nin baara la vraiment ne binna yan man ɲɛ i n'a fɔ a ye min fɔ a y'a yira fɛn caman bɛ yen nɔ an binna olu yɔrɔ la n tɛ se ka a fɔ n bɛ segin o bɛɛ kɔ parce que temps ka dɔgɔ a la mais yɔrɔ minnu bɛ yen ni a fana kan ka o faamuya n filɛ ka. mais justice la a ye da maga justice la i b'a sɔrɔ n'i taara justice la sisan kiiriso kɔnɔ. kiiriso kɔrɔ tɛ ko diyagoya ko fo i ka article 1 2 3 fo ka taa bila a laban na k'e k'o dɔn o dɔnniya tɛ e la parce que an bɛɛ ma droit kalan an bɛɛ ma droit kalan mais jamana b'a fɔ ko ni kiiri da bɔra ni bin kɛr'i kan walima n'i b'a fɛ k'i ka lafasabaga ta sisan jamana bɛ se k'o dɔ d'i ma a bɛ se k'i lafaamuya i n'a fɔ an ka député bulon kɔnɔ Gassama bɛ kuma cogoya min a bɛ kuma bamanankan na mais mɔgɔ bɛ yen o b'a interpréter voilà mais n'i taara jamana dɔ la i b'a sɔrɔ voilà pourquoi Gassama ta bɛ jamana wɛrɛ fana la olu fana ka interpréter bɛ yen nɔ mais i bɛ Sénégal assemblée dɔ la mais wɔlɔfɔ bɛ kuma wɔlɔfɔ kan na Sénégal ta ka lajɛ Sénégal bɛɛ bɛ kuma français la mais n'u bɛna lajɛ u ka fɛnkɛ la sa misaliya la u ka assemblée ninnu kɔnɔ u ka laɲini u ka fɔ u ka wɔlɔfɔ kan pour que jamanadenw ka mɛn mais komi u bɛ coopération dɔ de kɔnɔ a kɛra cogo cogo i kelen tɛ o i kelen tɛ o k'a fɔ k'i bɛ ban coopération ma k'a fɔ ko jamana ka di n ye ne bolo o ye fili ka baara de ye mɔgɔ kelen tɛ diɲɛ kɔnɔ jamana kelen tɛ yen nɔ ko ale kelen de bɛ se k'a yɛrɛ ta ka wuli n'a yɛrɛ a tɛ yen n'i ye diɲɛ bɛɛ ta ka lajɛ i bɛ taa sɔrɔ hali ni puissance don ani mɔgɔ dɔw bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. mais est-ce que Aziz fana ka laɲini tɛ k'a fɔ an n'an bɔra français na an ka bamanan kɛ mais an ka kan wɛrɛ fara an ka kanw kan pour que a bɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye. an b'a Aziz ka fɛn ma mais ale bɛ ka fɛn fila de da ɲɔgɔn na ne bɛ k'o de fɔ a ɲɛna k'a fɔ ko la valorisation de notre langue nationale ani développement k'u ye kelen ne bɛ fɛ. très bien. k'a ɲɛfɔ a ɲɛna olu de tɛ kelen ye. n bɛna tila ka na i ka o ɲininkali min ma quoi n bɛna yira la sisan n bɛna sabula ale bɛ a yɛrɛ y'a fɔ cogo min ale ye physique chimie de kɛ physique voilà donc bi o dɔnniya b'ale la mun y'a to a y'a dɔnniya sɔrɔ tubabukan de très bien i y'a faamu mais a bɛ ka se ka walawala bamanankan fana cogo di alors que bamanan tɛ mais Sénéfɔ de don Sénéfɔ don bamanankan don bari sabula a b'a dɔn an bɛ yɔrɔ min bi bɛɛ de bɛ ka ɲini i ni mɔgɔ wɛrɛ ka se ka kuma walasa kuma ka lafaamuya mais i bɛ taa sɔrɔ an ka arasi dɔw bɛ yan nɔ kan dɔw bɛ bamanankan n'i y'a fɔ yɛrɛ o tɛ kuma i fɛ yɛrɛ ça veut dire que olu b'u ka kan de bila sanfɛ mais ni e ko sisan ko nin donna jamana constitution kɔnɔ a bɛ don a kɔnɔ cogo min il faut que Aziz ka na ni o plan ye maitre joli kan ka mɔgɔw kalan bamanankan na sisan n'o kalanna o wari o bɛ bɛn nin ma n'o fana wari nana a bɛ don ba la a bɛ taa dɔɔnin dɔɔnin o de bolo Aziz tɛ o yɔrɔ kɔni kɛ par exemple Aziz ta bɛ ka kɛ sisan dɔrɔn ne hakilina de par exemple mɔgɔ min y'a yɛrɛ ka kuma mɔgɔ min ye kuranɛ durusi k'a durusi i b'a réciter bon n'a y'a réciter vous les journalistes aw tɛ se k'a contredire o parce que réciter ne b'a ale hakili la mais a bɛ lawaleya cogo di ale tɛ ka toucher o la o ye ne ka faamuya ɔ voilà mais i ye min fɔ sisan parce que n bɛ nin yɔrɔnin fɔ pour que an ka sigi ma sisan e ko ko langue dɔ bɛ yen sa c'est vrai ni kan dɔ bɛ yen n'i taara fɔ yɔrɔ la an tɛna kan fɔ i b'a sɔrɔ a man di u b'a fɔ t'u ka kan bila mais malikura taasira a bɛ ka fɔ bamanankan ani français la mais bɛɛ bɛ ka bamanankan su hali minnu tɛ bamanan ye yɔrɔnin dɔ bɛ yen miliya tɛmɛ o la ministre min bilalen don sport kunna Mohamed Musa a ka page la kunun a y'a yira a ka interview kɔfɛ a bɛna a résumé ka kuma langue fila la sora in a n'u ka langue dɔ in tamaseki kan k'a bɛna kuma o kan u bɛ mun yira très bien mais est-ce que a bɛna o bɛna bɔ o terme na mais a y'a bila a ka page de kan a bɛ bɛn a y'a bila a ka page de kan voilà voilà i ko Mali ɲɛmɔgɔ fɔlɔfɔlɔ ninnu baara u jawara k'u l'école la o tɛ yan an mana ko indépendance yan u m'a fɔ ko indépendance dira ma o tɛ 92 jɔn de ye français jɔn de ye marifa ta ka jɔ maliyɛnw na u kɛtɔ ka sariya sɛbɛn k'u ka sɛbɛn ko français u ka kan ye français jɔn de y'a kɛ
après le coup d'état au constitution constitution 92 constitution to de kan malien minnu bolo y'a sɛbɛ France y'a jɔn de jagoya ni marifa ye ko n'an ma sɛbɛn b'a faga mɔgɔ si ma si jɔn de maintenant question dɔ ou bien i bɛ n bɛ fɛ ka yira de voilà k'a yira ko u ma jagoya ka français in sɛbɛn o wagati mais u tun t'a dɔn de k'u ka taa ɲɛ gulolen n'u ka kan na a misali dɔ ye jumɛn depuis 92 i b'a dɔn o ka kɔrɔ ni 2002 ɔ Timor-Leste ye indépendance ta 2002 k'a ka kan falen a ka wari ka girin n'anw ta ye o ye sisan ye maintenant n bɛ na école la tubabu mɛtiri tɛ fan si fɛ ka maliyɛn mɛtiriw jateminɛ k'u tɛ ka kuma français la a tɛ k'u jateminɛ maliyɛnw yɛrɛ de bɛ ka sira bɛrɛ kalan français kan na k'a don u denw kunna donc o tɛ jagoya wɛrɛ ye tuguni o bɛ i n'a fɔ n t'a dɔn de o tɛ PM ka CNT tagali Faransi u ka assemblée kɔnɔ u bɛ kun ka kan de la Chine u bɛ kun ka kan de la Inde u bɛ kun ka kan de la Indonésie u ka kan Mali la PM taara ka taa kuma français la o fana ka bɛn wagati ma PM ye Faransi buruja wagati ninnu na an bɛɛ y'a dɛmɛ o la tiɲɛ don mais e bɛ tila tuguni ka tila ka taa kuma français ka kan na mun de kɛra Thomas Nimoro ninnu ka fili ye Thomas ninnu y'u ka cɛya kan bɛɛ fɔ jɔn ka kan na Faransi e k'i yɛrɛ bila n galama kɔnɔ k'a di ne ma ne ka tila ka dɛsɛ la o tuma danga bɛ ne quoi o de la France ser'u la. Bon là je ne suis pas d'accord avec lui. Ne yɔrɔ la ne ma sɔn a ka o kuma ma. Bari sabula n y'o de fɔ kuma daminɛ la n ko i ma ko prophète ka kuma la ko n'i ye kan kalan par exemple n'i ye kan kalan a b'a to i jugu a kan ka fɛn min kɛ na a kan ka min fɔ i ma i b'o dɔn bon n'u u ma tubabukan tun ɲini k'o kalan Thomas Sankara ale yɛrɛ filɛ ka min fɔ n'i y'a mɛn Thomas Sankara bɛ wele bi ka ko Thomas Sankara a ye kɛlɛ dɔ de kɛ k'a di farafinna ma n'o bɔra yen nɔ n'i ye Kadhafi ta k'a lajɛ même chose a bɛ tubabukan fɔ c'est vrai Thomas Sankara bɛ tubabukan fɔ mais a tun bɛ ka la min lawaleya o tɛ tubabu ka kan très bien o tɛ tubabu ka hakilina ye i y'a faamuya Kadhafi fana a ko ale ka laɲini ye mun ye ko farafinna de bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo min walasa an ka développer a ma dan fɔli ma dɛ a y'a lawaleyali daminɛ malheureusement a nana kɛ janfa nana don a la fo k'a si la n bɛ sɔn a lamɛn a m'a fɔ ko Thomas tun bɛ ka kɛlɛ kɛ farafinna yan Thomas tun bɛ fɛ ka yɛlɛma hɔrɔnya min ta yarɔ o tɛ Faransi dɛmɛ mais Thomas ye Faransi kunnafoni a ka kan na Faransi y'a ɲini ka bɔ yen tak ala tɛ munumunu e b'a man di Faransi ye ka se Erdogan na bi yan a ka di diɲɛ ka Corée du Nord minɛ o mais munna maa bɛ bali Corée du Nord président ni Poutine mana t'u ka sommet la si tɛ kuma si ka kan na mais u bɛ ɲɔgɔn kalama kosɛbɛ ka tɛmɛ hali an minnu bɛ kuma a bɛ warikan kelen na i ɲɛ bɛ fili yɔrɔ la Modibo fana nana k'a ka jamana marali bɛɛ kɛ tubabu e ko k'i b'i yɛrɛ ta ka bɔ maa min bolo ka tila tuguni k'i sinsin o ka taabolo kan k'e bɛ tila ka don da la walikan kalanni ka ɲi ma ba ma mais i bɛ walikan ta k'a da i ta de kan ka n'i ta da walita kan o yɔrɔ la n bɛ se ka jaabi dɔɔni Modibo Keyita ka wagati la an ye min mɛn parce que a ma k'anw ɲɛna Modibo Keyita tun bɛ tubabukan fɔ tiɲɛ don mais tubabu yɛrɛ y'a dɔn Modibo bɛ ka olu ka kan fɔ kun dɔ de la mais Modibo tɛna olu ka ko lawaleya i b'a dɔn a bɛ ka kan fɔ kun dɔ la mais a tɛna u ka hakilina lawaleya don n'a natɔ voilà ne ka mot de ma o y'o min kɛ a kɔni bɛ u ka kan fɔ Modibo ye jamana développer ka sɔrɔ bamanankan tun ma valoriser tan français don a ka san 8 kɔnɔ bɛɛ y'a dɔn k'a ye usine min kɛ bɛɛ y'a dɔn a ye maliyɛn dilan cogoya min na bɛɛ y'a dɔn Modibo tun ka laɲini ye min farafinna bɛ se ka don da la cogoya min na mais malheureusement a ka hakilina mais n'a tun bɛ ka kuma bamanankan na i b'a ka bamanankan yo a ka ɲi mais est-ce que a tun bɛ se ka o fana lawaleya Modibo tun bɛ kuma bamanankan na mais anw kayikaw de b'a dɔn anw kitakaw kayikaw parce que ni Modibo bɛ kuma a b'a fɔ an ka jamani bamanankan de mɔgɔ b'a bamanankan don mais anw kayikaw de ka kan don ani kita mais n'a tun y'a fanga don a la ne y'a prononcer mɔgɔw b'a lamɛn a ka di mɔgɔw mais a ka laɲini tun tɛ se ka sabati a wagati k'a fɔ k'a bɛ i n'a fɔ Aziz ka laɲini filɛ cogo k'a fɔ an ka kɛlɛ yɛrɛ a peri ka kɛ ko langue nationale bamanankan ko k'o valoriser sisan mais est-ce que Aziz fana ta bɛ bin nɔfɛ yan bon ne bɛ se k'a fɔ Aziz ta bɛ bin nɔfɛ Aziz ta bɛ bin nɔfɛ i b'o dɔn min na Aziz girinna k'a fɔ ko président parce que kuma caman b'a fɔ ko président ka bigi ta dɔrɔn ka constitution bon ne o lajɛ non a m'a fɔ ko président ka bigi ta ne ko n k'a kan ka sɛbɛn constitution na de hali ni vote kɛra voilà an ka kan ta a bɛna sɛbɛn de o i bɛ taa il faut que Aziz tun mana ni fɛn dɔ k'a développer an bɛ taa n'a ye cogo di il faut au moins référendum ka se ka kɛ donc o yɔrɔ ɲɛfɔ a ye référendum ka se ka kɛ ni référendum sera kɛ nin bɛ se ka kɛ mais n'ale ko directement ko président ka ta ka lawaleya n'a ma explication di an ma
n'a fɔra ten ko constitution kan ka falen mais n ka constitution kalannaw b'a dɔn constitution kan ka falen cogoya min na o falen cogo dɔnnen don misali an kan ka wari falen n'a kun ni président ko bon an ka lajɛ conseil des ministres la an bɛna an ka wari falen wari kan ka falen ni sariya min ye o bɛ yen o dɔnnen don hali a ma se an ka kuma o kan. ale nana ni hakilina min ye ale kan ka kɛ bibliothèque de an bolo k'a fɔ ko ni ale kuma la en parabole seulement an k'a faamuya. Bari sabula o yɔrɔ la n b'a fɔ kosɛbɛ Mali bɛ jeune min sera k'i nin di k'i ka hakilina di depuis a bɛ lajɛ Facebook a ye mɔgɔ kelen fila fo ka n'a kɛ radio so bɛɛ b'a wele. Tout récemment a bɔra débat politique la ne y'a lamɛn Kassim Traoré yɛrɛ y'a fɔ ko a bɛ laɲini kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n'a bɛ se ka taga fɛnkɛ la assise nationale la a taara a y'a hakilina ta fɔ n y'a ye vidéo la en même temps n ye min ye n jeune a ka o présentation na dɔɔni Kassim ye question posé a kunna il dit que est-ce que i bɛ Zeki Musa Jara dɔn bon a ka kuma la ale t'a dɔn lui en tant que jeune en tant que an b'ale jate bibliothèque fɛ ale kan ka o dɔn bari sabula Zeki Musa ka kalan kɔnɔ a ye français kalan a ye kan caman kalan Zeki sera ka dɔnniya la na Mali kɔnɔ ko drone bɛ se ka sɛnɛ lawaleya cogo di mais n'o y'a sɔrɔ Aziz fana tɛ Mali la ou bien o tɛ ɲɔgɔn kalama a bɛ na n'o kelen n'o yɔrɔ ɲɛfɔ a ye filanan fana Aziz bɛ kan ka o dɔnniya de cari sisan c'est vrai a bɛ k'a cari mais a kan k'a kɛ gafe min bɛ se k'a kalan an bɛɛ fɛ i n'a fɔ ale filɛ ka bamanankan fɔ cogoya min na o ye ne ka hakilina ye o gafe fana ka ɲi effectivement Aziz a yɔrɔ min fɔ k'a kɛ gafe ye o fana bɛ se ka ɲɛ n b'a ɲɛfɔ an kɔni sɔnna ma ko maliyɛnw de bolo taara sɛbɛn 92 kan ka kan ye français sɔn kɛra o kɔni ma faransi sariya kɔrɔ sɔn kɛlen n'o kɔni ma très bien CNT PM kun kan ka taa kuma an ka kan de la parce que diɲɛ jamana fɛn fɛn ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo u b'a fɔ ko souveraineté bɛ daminɛ wari la souveraineté bɛ daminɛ kan de la parce que n'i ka wari ta i bɛ kan dɔ de sɛbɛn a kan f'a ka k'i yɛrɛ de ta ye o tɛ o kun kan ka fɔ o la coopération ba ma kɛ o ma o États-Unis ni Faransi bɛ coopérer mais u tɛ ɲɔgɔn ka kan fɔ ou bien donc an bɛ se ka n ka kan ta n'u bɛ coopérer Mali tɛ CEDEAO la Mali bɛ français fɔ Ghana bɛ anglais fɔ an tɛ ka coopérer an ka kuma tɛ traduire mais sala ni Mali président ko bon ko a ye n wele ka na Ghana a diyara n ye kosɛbɛ donc maliyɛn minnu ye anglais kalan a ma se président k'o fɔ français la ou bien anglais la o maliyɛnw de bɛ ta dɔrɔn k'olu bɛ minnu ye langue kalan olu bɛ ta dɔrɔn ka bamanankan in traduire kalan na anglais la ka taa sɔrɔ i kun siɲɛ a ka kan kɔrɔ o y'o yɔrɔ ye n'i nana a application na constitution ka falen Mali kɔnɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ o a ma deli k'a kama kɛ 92 ka yan mun b'a yira assise la k'an y'a yira ko ka constitution kura sigitɔ la ko k'an ka kan ta n'i y'an ka kan ta la dɔrɔn constitution bɛɛ bɛ falen e yɛrɛ b'o tiɲɛ dɔn o y'a ta cogo de ye o de y'a appliquer cogo ye o la a bɛ don école la cogo di yanni maître ka taa fɔ denmisɛnnin ɲɛna ko nin ye grenier ye non i bɛ taa fɔ a ye ko bi walanda bɛ tɔri de kan n'i yɛrɛ y'o fɔ dɔrɔn école bɛ bin ka yɛlɛ i la misali la n b'a fitinin dɔ d'i ma bi walanda bɛ misi de kan 6e leçon misi parce que ni donna université la joona o kuma ka bon mɔgɔ dabali bɛ kɔn ka ban o la ko bi walanda bɛ misimuso de kan ko misimuso ye bagan ye min ka girin a farikolo datugulen don ni si ye ko kunkolo kelen b'a la sen naani b'a la o sen bɛ laban ni tɔrɔn ye ko kukala b'a la misi a b'a nɔnɔ n'a sogo de di adamadenw ma misi bɛ den de bange wa a b'a den balo n'a nɔnɔ ye misi ye bagan ye min bɛ dumuni kɛ ni dumuni kɛlen kɔfɛ n'a lafiyara a b'a sigi ka bɔ k'a dun bagan minnu b'o kɛ misi kɔfɛ misi ɲɔgɔmɛ ba saga ani mangalani leçon banna n'i ye nin fɔ denmisɛnnin ɲɛna siɲɛ kelen une heure leçon de filɛ dɛ e k'a fɔ siɲɛ kelen 10 minutes siɲɛ fila 20 minutes siɲɛ saba 30 minutes ekɔliden t'a dugusi donc o y'a sɔrɔ i y'a papier sɛbɛn k'a d'u ma u b'u ka kan i b'a copie bɔ dɔrɔn k'a d'u ma tubabu ka école teliya cogo filɛ donc denmisɛnnin bɛ misi dɔn joona o to yan i ye min fɔ Mariam Ba ka passage la hali bi a kuma na fɛnkɛ sera a ma o de la ne k'i ma n k'an kalankun tɛ dɔnniya an kalankun ye kan kalan o de la Mariam Ba tun bɛ ka min fɔ mɔgɔw m'u sɔnni sigi o kan dɛ mais a fɔtɔla tubabukan min jɛngɛla mɔgɔw y'o de ye parce que anw tɛ ko kɔrɔ ɲini an bɛ ko mankan de nɔfɛ o de la a fɔra Mali autorité ko junte u ye mankan k'a la junte tɛ français o junte ye espagnol ka kan de a kɔrɔ jalabatigiw faralen ɲɔgɔn kan mais Assimi ye jalabatigi ye Sadio y'a ye Modibo Kone y'a ye Maliki Diaw y'a ye o t'o ye mais an tun t'a kɔrɔ de dɔn misali la u nana don an kunna français fa la ko ka wari dévaluer wa ou bien ka dévaluation o ye jumɛn ye fa bamanankan na o tɛ i n'a fɔ ka wari daraja bi yan mais n'a kun fɔra bamanankan na o wagati mɔgɔw tun bɛna sɔn a ka kɛ yan parce que u tun bɛna a kɔrɔ dɔn i ɲɛ b'a la fɛn ye kan de hali n'i y'a ye e ye nin jateminɛ bɛɛ kɛ ne ka ko la ka n'i sigi k'a fɔ ne ye e kun ka a lajɛ dɛ i bɛ n jaabi Asante Sara
Asante Sara. Voilà, on progresse. On progresse. Parce que ne min fɔ a ye. Ne m'o faamuya. A m'a faamuya. Donc voilà. ne ye kan min fɔ. Ne m'o a m'o mɛn. Donc n'a m'o mɛn ne ka laɲini min a t'a faamu. Donc walasa ale ka nin mɛn Asante Sara ye Swahili de a kɔrɔ de k'i ni ce. O ye langue jumɛn sisan? Swahili. Swahili. Voilà. O fɔli yan nɔ. O t'an ka jamana kan ye. Kelen an ka jamana kan tɛ. Filanan fana an m'a mɛn mɔgɔw yɛrɛ da ka caya. N bɛna sa n y'a yirila de n'i tɛ kan mɛn kunnafoni min bɛ fɔ i t'a faamu. Misaliya ka taa fɔ sɛnɛkɛla ye ko infraction a bɛ n'a fɔ i y'a nɛni de o. Faransi sɛnɛkɛla filɛ nin ye n'olu bɛ sɛnɛ kɛ français la mais anw filɛ nin ye malo b'an bolo ji b'an bolo maa min bɛ taa malo tɔgɔ de kalan français la ka malo si tɔgɔ kalan français la ka ji tɔgɔ kalan français la ka sɔrɔ ka malo sɛnɛ cogo degeli daminɛ français la o y'a sɔrɔ tubabu taara kan to n ko kan duuru si de b'anw ka école la voilà o ye nin yɔrɔ nin de a appliqué cogo de ye nin ye ten maintenant n'an y'an ka kan ta an ka kan bɛ bila minɛn min kɔnɔ kosɛbɛ a fila de b'an bolo sɛbɛnni ye kan minɛn de ye n ko b'an bolo phonétique bɛ yen diɲɛ kan bɛɛ bɛ kalan phonétique fɛ donc an bɛ nin bɛ se ABCD la ne bɛ se an b'a sɛbɛn ni phonétique ye u bɛ n ko don école la mɔgɔw bolo bɛ dege n ko la wagati dɔ kɔnɔ hali Inde y'a ka kan ta ten de yan'a voilà mais a ye n ko min fɔ n b'a lajɛ ka réagir o yɔrɔ la par exemple n ko mɔgɔw n'i y'olu fana ka taga bolo lajɛ u bɛ mɔgɔw la sensibiliser cogo min auparavant ko daminɛ mɔgɔw y'a lajɛ k'an ka don ko kalan na mais mɔgɔ caman bɛ yen u découragera cogo di o y'u yɛrɛ ka pédagogie kɛcogo ye u bɛna kuma mɔgɔw fɛ cogo min na le ton bɛ min fɔ par exemple a dɔw b'a fɔ ko n'aw ma n ko kalan don n'a natɔ aw bɛna dɛsɛ ka dumuni kɛ yan o yɛrɛ kɛra sababu ye dɔw ko komi o yɛrɛ don ne yɛrɛ b'o kɔnɔ dɛ ko ne yɛrɛ tɛna kɛ n ko karamɔgɔ ye tuguni o kuma fɔ cogo hali an ka ɲɛmɔgɔw tun y'a laɲini k'u k'an ko k'a don ba la ka tɛmɛ nin bɛɛ kan mais u nana kɛ i b'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min na ɲɛmɔgɔw tɛ ka kɛ ten lagosi cayala ɲɛmɔgɔw nana ye k'a lasegin dɔɔni donc c'est pourquoi n bɛ fɛ k'an profiter k'a ɲɛfɔ Azizi micro la a ka baara a ka wulikajɔ a ka ɲi mais retouching dɔw b'a la ni olu bɛ ɲɛfɔ a ɲɛna hali pédagogiquement Azizi yɛrɛ b'a dɔn a bɛ se ka kɛ a bɛ ban ka hakilina ma misaliya la sisan n'ale kumana sisan tɔn min b'a la ne b'a fɔ non Azizi nana jamanajɔ la c'est vrai mais jamanajɔ tɛ diyagoya mɔgɔ kan ɲɛmɔgɔ ka k'a kɛ sisan ni ɲɛmɔgɔ yɔrɔ de la ka ko la bon sinon k'a fɔ ko a bɛ ka na ni hakilina k'i bɛ kɛ sababuya ye ka ngara dan ye ça veut dire que a ma yɔrɔ dɔ fɔ sani ka taa Azizi a ye livre ko min fɔ sɛbɛn est ce que i bɛ ka sɛbɛn dɔ labɛn a fɔ a ye n bɛ ka dɔnniya fɛn fɛn f'i ɲɛna nin bɛɛ lajɛlen bayɛlɛmalen don n ko la k'a ban pewu kelen a bɛ livre kɔnɔ dennafila kɛlen don ka nin kilan bɛɛ fana sɛbɛn f'i la bon n'i ye dɔnniya sɔrɔ an ka kan na cogo o cogo n'a ma na français la a tɛ jate o de la ne ko n ko ka français to constitution na a bɛ sira bloqué maintenant développement bɛ gulon kan na yɔrɔ min na i b'a dɔn n y'a yɔrɔ kɔni yir'i la e kɔni k'a lajɛ sa san 8 ka taa denmisɛnnin kalan firifirinin na firifirinin i kɔni b'a dɔn an ko kalan bɛ cɛ san 8 o mana bɔ yen u bɛ gɔsɔn ninnu kalan kun an bɛ tigɛ kalan mais an tɛ tigɛ dɔn donc n'an ka kan don an b'o min kalan an b'o dɔn yan'an m'an ta kɛ kan bisi ye tigɛ bɛ sɛnɛ cogo di o y'an dotɔla ye tigɛ sɛnɛ la donc tigɛ bɛ sɛnɛ ni minɛn minnu ye n'u ka ɲi an b'an ɲɛsin olu ma donc sɛnɛ bɛ don ba la mais a lajɛ français kɛlen don ka sira datugu maliyɛnw ye n b'a yɔrɔ yir'i la sisan Mali la maa minnu bɛ sɛgɛ la olu ye magaye fɔlɔ kelen minnu ti français mɛn bon ni mɔgɔ minnu bɛ français mɛn olu de bɛ don da la parce que français talen don constitution na donc n'i b'o kan mɛn e bɛ don ba la n'i t'o kan mɛn e tɛ don da la parce que n'i b'o kan mɛn ni mɔgɔ min ko k'a b'i dun i bɛ se ka sariya kalan o kan na k'a fɔ a tigi o tuma an fana ka français kalan kun ye Ala k'an kisi français tɔɔrɔ de ma la maintenant an bɛ na tuguni ni kalan nana an ka kan na kan kalan in bɛ jɔ a bɛ kɛ baara kalan de ye parce que e bɛ bamanankan na ne b'a mɛn an tɛna taa fonctionnaire ten dɔrɔn k'an bɛ bamanankan dɔrɔn mɛn an bɛ taa métier la misala k'an bɛ se ka mɔgɔ kalan ou bien i bɛ taa sɛnɛ la ko parce que i bɛ se ka sɛnɛ kɛ mais mɔgɔ bɛ taa ministériya dɔrɔn na ou bien k'u bila mɔgɔ dɔw ɲɛma u ti pas paga dɔw u ka domaine na a bɛ kɛ transport yɛrɛ la u bɛ mɔgɔ bila transporteur ɲɛma a tɛ foyi dɔn transporteur ka gɛlɛya la wa a tɛ se k'u ka gɛlɛya wuli mɔgɔ min bɛ école ko kɔnɔ n'i y'o bila école ko kunna o bɛ se k'o gɛlɛya wuli maa min bɛ armée ko kɔnɔ n'i y'o bila armée kunna o bɛ se k'o gɛlɛya wuli e m'a ye Mali la an tɛ baara kɛ k'a ka d'an ye an bɛ baara kɛ de dɔrɔn ko parce que n ye nin kalan kɛ n b'a baara sɔrɔ donc n bɛ taa nin na maintenant n'an nana an ka kan na fonction publique gulonnen bɛ bɔ français la a bɛ n'an yɛrɛ ka kan na sɛnɛkɛlaw bɛ se k'a sɔrɔ baara tɛ k'u la ka sɛnɛ kɛ kɛcogo la dun ka fa bɛ sabati sojɔla ninnu bɛ se k'a sɔrɔ u b'a fɔ mɔgɔ minnu ma k'u ye kunfin ye mais n ko kunfinw de bɛ ka sojɔ bon ni français mɛli de tun b'a jira k'i ye mɔgɔ kalannen Faransi tun kan k'a ka école bɛɛ datugu parce que Faransaw bɛ français mɛn foroba la mais u bɛɛ bɛ taa école la mun na
an ko ni tɛ français mais k'i ye kunfin ye ou bien i ye kalanbali ye Russie dun bɛ baara kɛ a kan na Mali bɛ girin Russie nɔfɛ donc o kɔrɔ ye an minnu fɛ k'an ka yɔrɔ min ye kalan o de galon ye voilà m'a fɛ ka kuma ka o yɔrɔ la i n'a fɔ a ye Russie la min fɔ an bɛ girin Russie la k'a sɔrɔ u b'u ka kan kalan o tɛ dɔwɛrɛ ye o n'i y'an segin kɔfɛ dɔɔnin n y'o de fɔ depuis débat daminɛ n ko diɲɛlatigɛ ko bɛ sɛbɛ de ka kɛ adamaden na an yɛrɛ b'a fɔ hali Russiw hali u bɛ montre min dilan an ka kɛ misaliya la hali u bɛ montre min dilan ko sɛbɛ b'a la u ka minɛn ko sɛbɛ b'a la adamaden tɛ se ka progresser ka sɔrɔ sɛbɛ de ma k'i ka ko la ko daminɛ ka kɛ ni fo sɛbɛ de ka k'i ka adamadenya taabolo la a kɛra kalan ye o a kɛra métier a n'a y'a da tugu métier la yɔrɔ dɔ la métier bɛ se ka kalan ka sɔrɔ i ma taga université la ka sɔrɔ i ma taa fɛn na an ye tout récemment an ye cɛ dɔ ye a bɛ ka denmisɛnninw kalan bamanankan ale ko u ka centre in na olu tɛ taa mobili ta k'a lajɛ pneu min kan ka k'a la ou bien moteur min kan ka k'a la o ɲɔgɔnna fɛngɛ dɛ olu yɛrɛ de b'a lajɛ ventilo ani mobili fɛn min kan ka dilan k'a ɲɛfɔ bamanankan na u yɛrɛ ka denmisɛnninw ka se k'a faamuya n'i ye nin fara nin kan nin de bɛ kɛ nin ye nin de bɛ kɛ nin fo k'a yɛlɛ an ko wayi a bɛ daminɛ nin cogoya la k'a sɔrɔ a ma fɔ ko fo a ka don an ka constitution kɔnɔ fɔlɔ i n'a fɔ n ye laɲini min kɛ Azizi kɛ bisala ni Azizi n'olu sera ka fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ succès ba ye an ka jamana kɔnɔ n'o na ɲɛfɔ ye n'i ye hakilina dilan yɔrɔ ne ka hakilina dilan kɛ min ye jamana fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛ colonisation na kɛlɛ b'olu de fɛ yen kosɛbɛ ni jamana ninnu y'u ka langue falen constitution na parce que n'a ma falen constitution na fu don n ko Mali bɛ ka bamanankan fɔ depuis Modibo mana fanga la mais a bamanan n ko b'a san 73 la i b'o kalama mais munna n ko ma se ka français bɔ Laginɛ a ma se ka bɔ Mali la parce que français sɛbɛn don constitution yɔrɔ min na n ko ma sɛbɛn Chine u ka kan b'u ka sariya de la o n ko Rwanda ka kini Rwanda b'a ka sariya de la o de la bɛ Rwanda constitution di i ma i b'a kalan mais i t'a kɔrɔ dɔn hali n'i y'a ye mɔgɔw b'a fɔ ko kira ko ten ala bɛ ka seere ko min fɔ adamaden tɛ sɛbɛ dɔn ko foyi la i tɛ ko min kɔrɔ dɔn n'i bɛ fɛn in kɔrɔ dɔn i b'a dɔn nin ye min ye i b'a dɔn i bɛ ka min kɛ i b'a minɛ sɛbɛ la parce que i b'a dɔn i t'a ɲɛ gulonnen don a la mais anw filɛ nin ye taasira t'an bolo o de la n'an ye fɛn fɛn minɛ n'u nana an b'o bila i ɲɛ b'a la donc o ye gɛlɛyaba de ye mɔgɔ tɛ se ka i wasa don ko foyi la n'i tɛ ko min kɔrɔ dɔn n'i y'a y'an y'a wasa don Mali kura ko la a fɔra de Mali kura an y'a dɔn min ko don jamana kumabɔli de ko don bon autorité filɛ nin o bɛna discours min kalan discours dɔ b'o ma sɛbɛn fɔlɔ min kan ka sɛbɛn n'o t'a fɔ bamanankan na fɔlɔ ka sɔrɔ k'a fɔ français la donc a bɛ i n'a fɔ halisa tubabu gouverneur ye mara kɛ cogo min na farafinw nana dɔrɔn ka tubabu gouverneur de bɔ yan dɔrɔn k'u yɛrɛ ta k'u bila a nɔ la tubabu gouverneur y'a kɛ cogo min na u y'a kɛ ten tubabu gouverneur ka wagati mɔgɔ minnu tun bɛ tubabukan dalaminɛ bamanankan na ou bien fɛnkɛkan na olu tun tɛ gros entonnoir ya mais o de tɛ halisa n'an ka ɲɛmɔgɔw kumana bilemaniw b'a dalaminɛ ka kini gileki don a la o yɔrɔ la a y'a fɔ cogo min na a bɛ se ka kɛ ale b'a ye ten mais ne kɔni t'a ye o cogoya la ten bari sabula ni hakilina binna a y'a fɔ cogo min na bɛɛ de b'i ta partager bɛɛ de b'i ka hakilina fɔ i n'a fɔ kɔsan na an ka imam bɔra ka kumakan min fɔ a ye tubabukan fɔ mɔgɔw bɔra ka expliquer ka ɲɛfɔ bamanankan na de b'a fɔra bamanankan na donc an yɛrɛ tun t'a dɔn k'a ka jugu fo nin cogoya la dɔw y'o fɔ mais mɔgɔ min kalanna tubabukan na olu b'a dɔn déjà a kɔrɔ ye nin ye o e y'a détaillé cogo cogo e ye dɔ fara kan o e ma dɔ fara kan o faamuya min b'olu kunkolo la a tɛ taa k'o to quoi a tɛ taa k'olu to. maa fɔra bamanankan na est ce que o de mana n'a ko n bɛ k'o de ɲɛf'a ɲɛna a ka hakilina ninnu bɛɛ tɛ i b'a fɔ ko an b'a n b'a bɛɛ ma o de fɔ a ɲɛna de fait que ne y'a ye ko jeune don a bɛ k'a ko da jamana kan ko an ka kan ka lawaleya bi Azizi dɔnnen don bi ka tɛmɛ Mali ministre dɔw kan o ye jumɛn dɔw wɛrɛ tɛ wuli ka jɔ ani y'a nana ni hakilina min mais o hakilina fana kɔnɔ a bɛ se ka kɛ dɛmɛ dɔ fana kan ka ɲɛsin a ma pour que u ka san sɔrɔ a fana kan ka sɔn o ma o ma ba o ma o bɛ kɛ o de y'a to dɛmɛ mana o bɛ dɛmɛ dɔ b'i bolo ka ɲɛsin a ma i ye dɔw kɛ ka ban o i ye dɔw kɛ ka ban n'a sera k'u ta alhamdulilayi en même temps ale filɛ nin ye Azizi ne b'a jate minɛ Azizi kɛra kalanso de ye kalanso mɔgɔ min sera ka physique kalan ka tila k'o expliquer bamanankan cɛ ɲuman na ka tila k'i kɔ da barisa la filɛ kɛlɛ min na kɛlɛ fitinin tɛ dɛ
fitinin tɛ dɛ to dɔnnakɛla dɔ ko n'i ye baara o baara daminɛ mɔgɔ dɔ bɛ sɔrɔ min b'a i la décourager effectivement a ko hali ɲɛgɛnɛ kɛ dɔw b'a fɔ ko e tɛna nin labɔ n'i y'a jɔ o b'a fɔ ne y'a dɔn k'a bɛ laban tan dɔn n b'a dɔn o caman fɔra ma a bɛ ka avancer mais o bɛɛ la an mɔgɔ min bɛ k'a suit an t'a ka fani a yɛrɛ bolo mais an y'a ka fani ye parce que an b'a fɛ a ka laɲini ka sabati mais fitinin min fana b'a la n'olu fana tɛ se ka passer d'an ma olu fana corriger o fana y'a hakɛ ye o y'an ka hakɛ ye a tɛ i n'a fɔ Aziz yɛrɛ ka hakilina an b'a contre la mais dɔw de b'a kɔnɔ an bɛ lajɛya quoi voilà a ye dɛmɛ min yɛrɛ don ne ma deli k'a ye dɛ yɔrɔ i delila ka ne débat la tan kosɛbɛ ayi munna parce que i tɛ sɔn ka débat janya cogo dɔ la olu man di ye mais a nana bila ɲininkali dɔw la n ye fɛn dɔw ɲɛfɔ i b'a ye nin vidéo in bɛna tigɛ tigɛ mɔgɔw bɛna ye mɔgɔw ye maraba ka tubabukan de mɛn a ka kuma kun m'o faamu effectivement i ɲɛ b'olu la donc a ye yɔrɔ minnu fɔ caman ɲɛfɔla la fanga school i ye école min fɔ fanga school de la tɛ se i ɲɛ b'a la denmisɛnninw fitinin a b'a f'u ka kan na dɔrɔn u b'a dɔn min don donc o kɔrɔ y'an ka taasira y'an ka kan de kuma in kɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ o de ye quoi a prévu tɛ munumunu a ye dɔ ka lajɛ a bɛ kuma kan jumɛn na bamanankan ni Diko tun bɛ marché kɛ a b'a fɔ kan jumɛn na bamanankan mais a taara yan fɛ a taara fɔ français la mɔgɔw y'a yɛlɛma hali n'u y'a yɛlɛma k'a fɔ k'a juguya ni Diko m'a fɔ n'o hakilina ye mɔgɔw b'a ta ten de parce que mɔgɔw y'a mɛn ten de o de la vidéokɛlaw ye Choguel ka kuma yɛlɛma ne ko n k'a ma diya ne ye munna Choguel tun ye min fɔ dɛ u tun kan k'o de fɔ fɔlɔ Choguel ko bon ni gɛlɛya bɛ yen an tɛ kɛ tan an tɛ kɛ tan an tɛ tubabukan mɛn est-ce que o b'a jira ko sɛbɛn t'an hakili kɔnɔ non o la an bɛɛ b'a dɔn jamana ɲɛmɔgɔ ye nin de fɔ mais hali ni ye Modibo Keyita tɔgɔ lajɛ Modibo Keyita tɛ français tɔgɔ ye n ko Modibo Keyita de Mali bɔ Sudan français la ka kɛ Mali ye mais o kɛra mun na a ma se ka taa ɲɛ parce que constitution min tun bɛ ale fana ka waati la français de tun y'o kan lakodɔnnen donc français in tɛ se an ka kan tɛ se ka sanga sɔrɔ bon n'i ka kan ma san sɔrɔ i yɛrɛ tɛ san sɔrɔ parce que i ka kan y'i yɛrɛ de o prévu ye jumɛn faransi jamanadenw fara ɲɔgɔn kan bakuruba la u bɛ wele de ko français un français ou bien le français u ka kan fana an bɛ corrélation k'o fana bɛ wele ko le français o bɛ faransi constitution na min filɛ Mali constitution na o kɔrɔ ye jumɛn o yɔrɔ la n bɛ kuma ye par exemple a bɛ ka faransi ta min fɔ jamana bɛ Europe kɔnɔ jamana dama dama u bɛɛ tɛ hakili la nin waati u jamanaw u y'u ka kan bila ba la i b'a fɔ ale filɛ k'a fɔ cogo mais u ma se ka développer u ma se ka développer bari sabula i bɛ taa sɔrɔ baara min tun kan ka kɛ fɔlɔ u m'olu lataa très bien u m'olu lataa ɲɛ c'est pourquoi n y'a fɔ Aziz ye langue a bɔ campagne min na a nafa ka bon mais je dis bien mais a kana ni développement de da ɲɔgɔn na voilà n ko pour que a ka développer n y'olu fana f'a ɲɛna n ko il faut que a ka justice bila ɲɛfɛ an bɛ justice fɔ kan jumɛn na an y'olu fɔ ale y'o expliquer je dis qu'il y a pas problème a ka kuma dɔw bɛ yen n y'olu de fɔ n ko n'i y'a ta sisan ni tan sara don sisan a bɛ se ka sɔrɔ hali ne sɔnna a ka 7 ma mais 3 min bɛ yen dɛ olu de fana ka girin kosɛbɛ ka tɛmɛ ala 7 in min fana kan c'est pourquoi n y'o de ɲɛfɔ a ɲɛna sinon an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jamana kelen de la effectivement jamana ko kelen de bibi na n'ale y'a fɔ ko ka kan don ba la n'a donna ba la anw de b'a faamuya ala ye bi ale yɛrɛ filɛ ka min fɔ an ka nin débat ni ala kɛ n'a y'a publier a vie a bɛ caya ka tɛmɛ fɛn caman kan munna parce que apprentissage dɔ b'a kɔnɔ ne yɛrɛ bɛ ka fɛn caman ta ale fɛ n bɛna fɛn dɔ f'i ye quoi filanan fana an bɛ ka kuma bamanankan min na effectivement o faamuya mɔgɔw b'a faamuya o ye ale filɛ ka kan min kɛ o kɛlɛ nafa y'o ye ne ma ban o ma n y'o fɛn t'a dɔn dɛ hakili et puis a yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ min na n y'o fana yɛrɛ koni mais maa ye min sɔn maa min sɔn n b'a sɔn min ma kan ani développement ok bon ne bɛ e ɲininka jamana fɛn fɛn développé an y'a ye dɔw développé Mali la yan yɛrɛ u ma hali français kɛ o bɛ yen dɔw fana bɛ yen u tɛ bamanankan mɛn maintenant n bɛna u tɛ kelen quoi diɲɛ jamana wɛrɛw an bɛna ɲɔgɔn ye misali wɛrɛw an bɛna ɲɔgɔn ye i b'a dɔn kan bɛ jamana ka développement yɛrɛ de teliya kosɛbɛ i bɛ misali d'i ma non a b'a an bɛ se ka min fɔ a sɔn ma a bɛ se k'a sinsin n'a y'a sinsin misaliya la aw ka studio filɛ nin sisan Aziz ka présidence bi ani tɔw ka présidence n bɛ se ka fɔ bi différence bɛ bɛɛ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ mais a kɔrɔ tɛ mɔgɔ minnu nana avant Aziz kunkolo t'olu la Aziz nana dɔ de fara dɔ kan bari sabula fɛn dɔw tun bɛ yen an ma mɔgɔ sɔrɔ k'olu ka o walawala san joli mɔgɔw bɛ k'a fɔ an b'a fɛ an ka taa tan
mais mɔgɔ min sɔnna k'a fɔ k'an ka jamana tɛ se ka développer k'a sɔrɔ an b'an ka kan k'o don ba la denmisɛnnin kun na ne bɛ se k'a kɛ ale mais an bɛ se ka conseil min d'a ma laban na komi émission tɔ man jan an bɛ se ka conseil 3 d'a ma o ye n parent don n dɔgɔkɛ don yɔrɔ dɔ la Mali jeunes na an ye mɔgɔ fɛn ni kɛlɛ yɛrɛ la an nana ye ambition politique de b'u la enfin an m'a fɔ a kana politique kɛ dɛ mais a ka jija mɔgɔ tɔw denmisɛnnin tɔw binna yɔrɔ min na a kana olu ladege a tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ a b'u dɔn kelen filanan n b'a ɲini a fɛ a ka pédagogie par exemple enseignant n'a bɛ ekɔlidenw lasɔn i bɛ taa sɔrɔ hali n'a y'a ɲɛ kɛri o ta i bɛ taa sɔrɔ a bɛ faamuya a k'a lajɛ a ka pédagogie a bɛ se k'a falen cogoya min na a bɛ se ka kɛ don n'a nata an bɛ se k'olu kɛ fɔ ɲɔgɔn ye a briefé sabanan ye jumɛn a ka toujours a ka argument a k'u avancer c'est vrai mais a kana ni technique ye technique min b'a yira toujours développement filɛ nin filɛ mais n ye gafe ko min fɔ a ko de bɛ a ko k'a ka baara non a bɛ gafe fara n bɛ se ka da o yɔrɔ la ok voilà a ka kumaw la ne sɔnn'o bɛɛ ma n bɛna hali avancement yɔrɔ min la parce que i ye kuma min fɔ tiɲɛ don n'i ye ne ka komi yan tableau ni fɛn tɛ yen n'o tɛ ne bɛ mati cours fitinin minnu kɛ dɔrɔn ka quantité de chaleur ɲɛfɔ misali la 9e na ko n'i ye nɛgɛ bilennen don ji la denmisɛnnin bɛ nɛgɛ dɔ bɛ a bilennen don ji la donc directement laboratoire ka ɲi école la nɛgɛ bilennen a bɛ don ji la a yɛrɛ ɲɛna a b'a dɔn min kɛra donc a b'a dɔn nɛgɛ ye min ye nɛgɛ bɛ yelen funteni hakɛya min na ɔ nɛgɛ bɛ kɛ ka mun ni mun de dilan i ɲɛ b'a la an bɛ dilan dege depuis an fitinin mais an bɛ taa a jateminɛ balikukalannaw bɛ baliku kalan k'a sɛbɛ ka safunɛ dilan mais an bɛ kalan kɛ fo université an tɛ se ka safunɛ dilan ɲɛ b'a la an bɛ ka kan de kalan dɔw b'a dilan balukala a bɛ fɔ balukala i b'i bolo fa diɲɛ puissance tan min na k'u talen don ɲɛ a bɛɛ baara k'a ka kan na donc faamuyali ka teli ni faamuyali teliyala dɔrɔn lawaleyali bɛ teliya min bɛ k'an sen sumaya gafeko la ni ne ko ne bɛna gafe bɔ k'an to français la ne bɛna sɛbɛn français la walasa ka se ka kalan bon ni n y'a sɛbɛn bamanankan na mɔgɔ minnu b'a dɔnniya sɔrɔ misali la mɔgɔ min b'a fɔ sisan ne ye nɛgɛ min fɔ sisan mɔgɔ min b'o dɔn Mali la i b'a dɔn i ti jateya mun na parce que i tɛ se k'a fɔ tubabukan na o de la ne ko n ko k'an ka kan don constitution parce que n'an ma don constitution na fu don bon a ka yɔrɔ la ne ma sɔn a kaw ma k'a fɔ ko i tɛ jate kosɛbɛ ale ka nin campagne min daminɛlen filɛ est ce que a daminɛ don a ye video fɔlɔ min kɛ est ce que a tun b'a dɔn k'a bɛ cari ta wa e tun b'a dɔn i y'a daminɛ don ne ka siyansi bɛnkan min dilannen na a bɛna da tu o de la a ye min ko depuis ne bɛ n ka hakilina dilan ka ban n'a y'a bila n kunna n ko hali ni palais tɔ man jan bilen n ka hakilina dilan k'a daminɛ don k'a sɔrɔ hali ma video kɛ k'a sɔrɔ ma video kɛ ne y'a fɔ n ka sigidala mɔgɔ ye n ko ne bɛ nin kuma in n ko ma dala ni bɛ se k'a don bandaw de kunna n ko parce que n b'a dɔn bandaw bɛ bɔ yen depuis bɛɛ ka ma bɔ yen ne b'a dɔn bɛɛ ka bɛ kɛ a bɛ fɔ de ma ko généraux et l'activité n'i y'a kɛ i bɛ jamana lajɛ kunu bi sini ne y'o sɛgɛsɛgɛ n yɛrɛ de la maintenant a ka di ne ye sisan ka se e fɛ yen lundi nata ne kan ka mun de kɛ walasa n ka se e fɛ yen ne bɛ n sigi ka miiri o kan k'o fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ bi misali la ne ka bɔ a kalama ko Coca-Cola de ka di ye kosɛbɛ ko ni maa fɛn fɛn Coca-Cola d'e ma a tɛ dɛsɛ la mɔgɔ la sɔmin kulo tɛ don a y'a minɛ la donc ne bɛ Coca-Cola wari ɲini ka e yɔrɔ ɲini ka taa ni Coca-Cola y'i fɛ yen lundi n bɛ don n mago bɛ min na b'o kɛ hali n'o kɛ Cour suprême président k'an sigi n bɛ fɛ ka min fɔ a ye k'a contrôler k'a sɔrɔ an n'a ma ɲɔgɔn ye et puis n y'a ye ɲɔgɔn ye tuguni n y'a contrôler n'a ye an b'a fɔ o ye principe scientifique de mais ni n ko m'o ɲɛfɔ hali tableau kan mɔgɔ t'a faamu ɛri yɛrɛ ka dɔgɔ mɔgɔ t'o faamu o la n tɛ o parti scientifique ninnu fɔ mais a labaarali a bɛ jamana développer cogo min na n b'o de yira e ma y'an ka médecine na u bɛ kalan kɛ fo san 7 u bɛ tila ka bɔ yen k'u ka tila ka t'u spécialiser u bɛ na o bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ minnu bɛ médecine kɛ san dama dama dɔrɔn u ka kan na olu bɛ min dɔn an ka mɔgɔw t'o dɔn parce que n k'an bɛ kunkolo kolo kalan yen k'a sɔrɔ kunkolo kolo bɛ kalan depuis 8e na le kalan na donc kan bɛ faamuya ni kan ye faamuya an hali diinɛ ko kan de don an ma ala ye o kan de don a kuma kan de fɔra kira yɛrɛ fana ko n'i bɛ fɛ ka jamakulu si latunu e k'u ka kan latunu bani o y'o jamakulu ko bannen o de la anw jɔlen tɛ ye jamakulu min na anw sigilen a bɛ i n'a fɔ anw taara so o de la farafin tɛ ye parce que a y'a dogo tubabu kɔfɛ a bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ ok wagati na a cogoya kama donc ma dɔn ni baroda in hali don wɛrɛ n'an tila ka segin a kan mais wagati sera an b'an lajɛbagaw fo nin wagati na donc Aziz an tɛ bɔ fana i ka kumakan bi kumakan laban ka ɲɛsin an lajɛbagaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni kumakan min b'i bolo ka fana fara ka fara kan bon kumakan bɛ ne bolo ne b'a lase jamana sifinnakaw ma kosɛbɛ u ka mɔgɔkɔrɔbaw ka bɛrɛbɛrɛli sira u k'a dabila politique kɔrɔ ninnu tɛ jamana développer
e ma ya mɔgɔ si ma se ka jamana jɔ o k'olu dabila u ka Mali problème lamɛli dabila problème lamɛli tɛ foyi kɛ k'i ka dɔ fara dusukasi kan n'u min bɛ problème fɔ u ka na ni solution ye quoi an mago bɛ solution de la sisan voilà mɔgɔw ka ja ninnu cari ka se a se yɔrɔw la. Ok, merci monsieur le maire. Donc comme il yɛrɛ passera à Zizi yɔrɔ dɔ fɔ o yɛrɛ ye taalan ye ni na ni problème ye kuma o kuma i bɔtɔ débat la i bɛ tila ka solution d'a ma donc i ka kumakan laban ka ɲɛsin lajɛbagaw ma nin wagati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. n b'ale yɛrɛ fo kosɛbɛ quoi n b'a fo kosɛbɛ e bila kuma na. Merci Fisti bi kuma laban ni foliw de vraiment Democracy TV u ka baara min kɛ baara ɲumanw de don i n'a fɔ Azizi yɛrɛ bɔra ka min fɔ faso jɔ bɛɛ tɛ ka taa marche kɛ yɔrɔ la mais a kɔrɔ tɛ k'o fana t'a la dɛ a n'a ye min fɔ mais appuyé o yɔrɔ kan kosɛbɛ hakilina ko de don jamana ko ye hakilina ko ye misaliya ni e bɛ ka problème lamɛn i bɛ k'a lamɛn solution tɛ ka sɔrɔ a la mais dɔ de fara a kan c'est pourquoi ne ka publication n ka kumakan o kumakan yɔrɔ la n bɛ proposition k'a la bi nana ni proposition fila dɔrɔn de o proposition fɔlɔ ye jumɛn autorités bɛ baara min na n'o ye ko jamana a ka segin a danbe kɔrɔ ma u k'u jija o la u kana bɔ o kan ale yɛrɛ min ye an dɔgɔkɛ ani parent don a fana bɛ wulikajɔ min na halisa a ka dɔ fara a kan ka dɔ fara a kan bari sabula jamana tɛ se ka taga denmisɛnninw kɔ c'est pourquoi président de la république transition président a ye min fɔ a ko ale filɛ ɲɛmɔgɔya min na mara min filɛ a bolo a ko n'a tiɲɛna dɔrɔn o kɔrɔ ko denmisɛnnin minnu fana bɛ Mali la tiɲɛna an bɛɛ de bolo ne ma sɔn ye ma o yɔrɔ la o de y'a to an denmisɛnnin an sifinnakaw an ko a ka kumakan min filɛ ko a da kɔni tɛna to an na k'a fɔ an ye nin ko in ta k'a di denmisɛnninw ma denmisɛnninw m'an dɛmɛ o fana tɛna kɛ an na ani laban ye min ye baaraw bɔra n'an m'a kɛ n'an tilala an b'a ɲini Ala fɛ an ka laɲini ye min ye faso ko la faso ka kɛ o cogoya la Ala k'an bɛɛ dɛmɛ Ala k'an yiriwa wa salim Traoré. Donc comme Azizi yɛrɛ y'a jira kumakan laban na émission sera kuncɛyɔrɔ la ko président ye min fɔ ale ma sɔn a ma don n'a natɔ la an b'a wele an bɛ o fana walawala tuguni donc k'a fɔ an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu tun bɛ k'an lajɛ nin wagati in na a ka débat politique an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ a ɲɛna tuguni aw kana ɲina ni entreprise ou bien boutique ou bien fɛnw de b'a bolo n'a b'a fɛ jamana kɔnɔdenw ka dɔn numéro minnu bɛ écran dugumana la n'a y'olu ta ni ɲɛmaayaso b'a la k'a fɔ a ɲɛna ko wele kun bilala Azizi Traoré ma ani monsieur le maire Modibo Traoré o fila nana m'a dɔn a tun bɛ k'an lajɛ nin wagati in na a ye faamuyali caman sɔrɔ a la donc a fɔ a ɲɛna ka baara in bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi o y'an ka ɲɛmaaso n'o Dirisa Jalo ye ka waati suma ka d'a ma o ye Lazeni Sisoko ye ka baara in bɛɛ kɛ ka réalisation kɛ pour que aw fana b'a to aw sigiyɔrɔ la cogoya min na a ka se ka baara jumɛn lajɛ o ye Saka Traoré donc n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen mais a Traoré ko de cayara n b'a fɔ Ala k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.